Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ code minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. An filɛbaw ani an lamɛnbaw aw ni su bi su in na an bɛna na kuma Mali dugu jukɔrɔ nafa ko kan komi an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min nka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kuma minnu taalen ka seginna kosɛbɛ o ye jamanakuntigi ale ka samɛ foli samɛ foli min senfɛ a ye fɛn caman ɲɛfɔ a ye kibaruya caman fana di fala ye maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min ka kɛ ni an bɛ dabolo min na bi dunko juguya ni yuruguyurugu a ko sɛbɛ bɛna na don kɛlɛli ma o hukumu kɔnɔna na sa a y'a yira k'a fɔ ko Bakari Togola ninnu ka kow SOMAGEP ni INPS ni EDM ni BMS ka taa se Sitakili maire ma k'olu bɛɛ lajɛlen kiiriw kɛra salon kiiri minnu y'a to jamana yɛrɛ ye sefa wari miliyari 50 a n'a kunkanfɛn sɔrɔ o kan ka sara a ye miliyari 11 o kan ka miliyari 111 o kan ka ɲini minisiri min bɛ sariya ko kunna k'a b'o fo k'o waleɲuman dɔn baara ninnu kɛli la kɔrɔnfɛla kibaruya la a ko Bamanci jɛkulu ni Faransikaw bɛɛ lajɛlen kun farala ɲɔgɔn kan janfan bolo ma ka taa lajɛ kɛ lajɛ min senfɛ sa Elaji Gamu ale ko k'ale tɛna far'u kan ko ka janfan don Mali ma nka ale yɛrɛ nɔfɛmɔgɔw n'o ye Gamu nɔfɛmɔgɔ dɔw ye olu fosi ka bɔ Gamu na ka taa tugu Bamanci wale kɛbaw kɔ jamanakuntigi ko kibaruya caman bɛ yen janfan dongo don su a n'a dugusajɛ a bɛ ta ka ɲɛsin jamana ma nka ko n'a kɛcogo kama ka kɛ ni jamanadenw ka degun ye ale t'i da don o bɛɛ lajɛlen na k'olu ɲɛfɔ jamanadenw ye a ko caman bɛ yen olu yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ tigɛ a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na
k'a sɔrɔ jamanadenw olu sema ye a la min ye jamana yɛrɛ basigi ni a lafiya. A ko ko maaw k'u hakili to kumakan na fala ye ko kuma ko ale ye mugukisɛ de ye n'a bɔr'i da fɔ a binyɔrɔ i t'a dɔn min bɛ se ka bɔ a la. Bɛn ni kelenya an ka jamana kɔnɔna na diinɛw ka ɲɔgɔn bonya diinɛtigiw ka ɲɔgɔn bonya jamana yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na. Dɔrɔgu ko ta nasira fɛ sa ko dɔrɔgu kɔni ye tiɲɛni kɛ dɛ k'an ka sifinnakaw ko dɔrɔgu ye u tiɲɛ denmisɛnnin 22,000 ɲɔgɔn na olu ma se ka taa wolomasiri tabaw ka gun ka sabula min ye dɔrɔgu ye k'o b'u joli la fɛɛrɛ ni baara min bɛ sigi sen kan sa kɔni ko diinɛtigiw fara jamanaden bɛɛ lajɛlen kan bɛɛ ka wuli ka jɔ kɛ. Mali sini Asimi y'a yira k'a fɔ k'o bɛ se ka kɛ nka a tɛ kɛ maaguwan kɔ wa a y'a yira fana k'a fɔ kɛlɛ min filɛ nin n'an b'a la nin ye san 50 kɛlɛ don wa min ye nin ko ninnu ye ninnu bɛɛ lajɛlen tɛ se ka ban yɔrɔnin kelen olu bɛ se ka mun kɛ u na o kɛ k'o sigi sen kelen kan jamana bɛ se ka lafiya ko nka ko tamakiya kɔni tɛ min na ni k'i t'a fɛ Mali ka basigi Mali ka lafiya o kɔni k'i tɛna se ka to yen olu bɛ baara min na u tɛna sigi u tɛna ɲinɛ wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa min ye banbanciwale ni nijugawale kɛbaaw u ye janfan da ka tila ka o sigi jamanakuntigi ka o laseli senfɛ a ko drone belebeleba dɔ bɔra jamana dɔ la ka na don an dafɛ jamana dɔ kɔnɔna na k'a ye Sajo y'a wele k'a fɔ a ɲɛna ko drone dɔ fana filɛ nin ye an ka jamana kunna nin ye dɛ k'a ko k'a k'a jɔ drone bɔra jamana min na o ɲɛma a y'o wele a y'a dɔn k'a fɔ ko olu tɛ tuma min na a nana don jamana dɔ wɛrɛ de kɔnɔna na jamana min n'o na an tɛ bɛnna bi président ka fɔ la ko lasa wulikajɔ ni cɛsiriw olu kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko o ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛna kɛ tuguni suko ni dugusajɛ cɛ jamanakuntigi ko fɛɛrɛ minnu sigilen don wolomasiri tabaw ka gun kan bi ko o tɛ se ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ye nka baaraba minnu bɛ ka k'a kɔnɔ maaw ɲɛ bɛ olu kelen kelenw na min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na baara minnu sera ka kɛ a kɔni y'a ɲini jamanadenw fɛ an k'an cɛsiri an k'an jija sabula ale yɛrɛ bolo bi an kɛlen don jamana ye jamana min ni o kɔni kɛlen don ka sigi k'a ta kɛ dɔrɔn a bɛ fɛnw san ka n'u dun a yɛrɛ tɛ se ka foyi dilan a yɛrɛ ye k'a sɔrɔ min ye fɛn caman bɛ olu bɛ kɛ ka bayɛlɛmaliw kɛ ka kɛ da dumunifɛnw ye ka kɛ minɛn wɛrɛw ye ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ anw fɛ yan ka taa ko nka ko fɔ an ka kalan an ka kow ɲɛdɔn yaasa an yɛrɛ ka se ka an ta an kolo la a ko ngulɔmina lithium filɛ nin ye a bɛna na bɔ an ka jamana kɔnɔ nka fɛɛrɛ t'an bolo a kalan t'an na a dɔnniya t'an na f'an ni maaw ka baara kɛ ni dun ni maaw b'a baara kɛ olu ka jɔrɔ n'u ka fɛnw bɛ kɛ min ye sariya min sigilen don o ko la k'o bɛɛ lajɛlen ka dafa o de la sa ko min ye an ka sɔrɔdasiw ye olu bɛ kalan na sinikaw fɛ yen yaasa ka se ka maramafɛn minnu bɛ ka sa u k'u kɛcogo dɔn min ye nucléaire ko fana ye k'o fana an ka denmisɛnw dɔ bɛ kalan na Irisilakaw fɛ yen olu bɛna o ɲɛdɔn jamanakuntigi ko sa passeport kɔni AES passeport k'a ti mɛn sɔɔni k'o fana bɛna sigi sen kelen kan Asimi Goyita ko k'a b'a ɲini malidenw fɛ u ka muɲu u ka sabali min ye courant ye fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ yaasa courant ko ale bɛ se ka duga cogo min panneau solaire ko a y'a da don o la k'o ɲɛfɔ o kɛrɛfɛ sa ko min ye panneau ye u bɛna olu san i n'a fɔ jamana tɔw la a bɛ kɛ cogo min ka dɛmɛ don maaw bɛ se cogo min na ka panneau san sɔngɔ nɔgɔya la jamana yɛrɛ bɛna minnu feere ka se ka baara kɛ n'o ye jamanakuntigi kɔni sinsin min kan o ye bɛn ni kelenya ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cɛfɔ ni kanbɛn wulikajɔ ka se ka kɛ min ye jamana y'a ka basigi a ka lafiya ko o ye ale ka laɲini ye a y'a yira fana k'a fɔ ko nin waati laban in na min ye an ka jamana tunkarankew ye olu jɔyɔrɔ kan ka lajɛ se minnu bɛ u ye baara minnu bɛ u la ka welewelemada bila u ma u ka se ka wulikajɔ kɛ seko ni dɔnko ta nasira fɛ Asimi ko min ye seko ni dɔnko ye ɲinan san k'a y'a bila o minɛn kɔnɔna na ko sabula maa tɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ n'i ko ko ka di cogo o cogo f'i yɛrɛ ka y'a cɛmancɛ la wa k'i yɛrɛ ye k'i yɛrɛ dɔn k'i yɛrɛ taabolo dɔn o ye an ka seko ni dɔnko tigilamaw olu ka baara ye dɔgɔkun in kɔnɔna fana kuma minnu taa ni ka segira ka na o y'an ka nin kalifaba in ye sa n'o ye Cɔrɔna Amadu Adi Tali ye ni ale minɛna kabini décembre kalo tile 26 Jabijalakaw fɛ yen kibaruya kolon dɔw kun tɛmɛna k'a yira k'a fɔ ko maa kofɔlen ko a fatura nka a yɛrɛ ka denbaya bɔra ka o nkalontigiya k'a yira k'a fɔ o kow ka to ale ma halisa bɔlɔlɔ sanfɛla la maaw b'u sɔn kow la nka min ye Talilakaw ye olu kɔni ma kibaruya jɔnjɔn di Maître Muntaka Tali yɛrɛ kumana dɔgɔkun in kɔnɔna na a y'a ɲini bɛɛ fɛ sa maaw ka to u ka du kɔ ni du ye kibaruya min di waati min u na se ka baara kɛ n'o ye
wolomasiri tabaw olu ka wuli ka jɔ kɔni bɛ senna jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ banbanci wale ni wale kɛbaw kɔni ta tugulen no olu la yɔrɔ caman na u n'u bolominɛw jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ armée ale kɛlen no ka wuli ka jɔ kɛ o de senfɛ sa dɔw kɔni taara bi ɲorokaw kan ɲoro ye fana armée ale wuli ka jɔ kɛ ka se ka fɛnw sigi sen kan o hukumu kɔnɔna na bi ɲorokaw fɛ yen mobili moto olu boli waati ka taa nɛgɛ kaɲɛ 20 ma sa fo nɛgɛ kaɲɛ 6 ko olu bɛna dabila min ye gouverneur ye ale y'o bataki bɔ sɔrɔdasiw ka gun kan hali bi emiya ɲɛmaya falen kɛra ye ɲɛmaya kura bilara emiya kunna yaasa u ka se ka baara kɛ min ye tun b'a ko kunna u taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la min ye an ka jamana fana kɔnɔna na ye a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ye u ni arabi saoudite bolo bɛ ɲɔgɔn bolo arabi saoudite lasigiden bi yan ale taara bɔ général de corps d'armée Sadio Kamara ye ale bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna nin waati in na min ye halisa dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruya minnu bɛ yen n'olu taa ni ka segira kosɛbɛ o ye k'a yira sa k'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ kun y'o fɔ a ka laseli la ko min ye jɛkulu marafatigiw minnu bɛ yen ni olu ye maaw ye ni marafa b'u bolo u b'a fɔ k'u b'u ka sigidaw lakana u b'u ka kabilaw lakana ko marafa bɛna minɛ olu la Banyankara gouverneur ale ye kuma bɔ k'a bin bi ko maa o maa bɛ yen sa n'o kɔni ye maa ye marafa bɛ e bolo ko bɛɛ lajɛlen kan ka marafa bila min ye Ismaël Wage ale fana tun bɛ Tawudenikaw fɛ yen ani Tawudenikaw ye barosigi kɛ barosigi min bɛn ni kelenya ko fɔ Famukɛ Kamara général de brigade n'ale ye gardiw ka chef d'état-major ye ale fana tun bɛ Tunbutukaw fɛ yen min ye sanyɛlɛma ye tubabu ka sanyɛlɛma ale y'o kɛ a ka kɛlɛkɛcɛw kɛrɛfɛ Tunbutukaw fɛ yen Keba Sangare o fana bɛ munumunu salo la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen waati laban in na a tun bɛ Kayikaw fɛ yen baaraba minnu bɛ senna sa k'olu sigi sen kan min ye ɲɔrɔ bingali in kɛlen kɔfɛ colonel major Mado S Kone ale taara ɲɔrɔnkaw fɛ yen ka taa ci tigɛ min ye sɔrɔdasiw ye ka t'u waleɲuman dɔn u ye baara mun kɛ ka se ka dɔ fara a kan hali bi fɛɛrɛ ni dabalikura minnu bɛ yen sa n'u kan ka baara kɛ o cogo la sa ale y'olu ɲɛfɔliw kɛ nin dɔgɔkun in fana kɔnɔna na fala ye k'aw ka kamiyɔnbaw kamiyɔn minnu bɛ yen n'u b'u falen k'u kɛ lahaw ta ye doniba bɛ yɛlɛ minnu kɔnɔ ko kalo 3 u bɛna ɲɛfɔli kɛ u ye ko mobili olu tɛna se ka donibaw ta tuguni ka damatɛmɛ kɛ ka na an ka siraw la min ye directeur de transport ye n'o ye Madiso ye ale bɛ ka ɲɛfɔli kɛ ko kalo 3 ɲinin kɔ ko kɔni mobilibaw mobili minnu kɛlen ka t'u fariw falen k'u yɛrɛ yɛlɛma k'u kɛ fɛn wɛrɛw ye ka tila ka taa donibaw ni fɛnw talan k'u la k'o tɛna ɲɛ tuguni an ka dugu kɔnɔ ayiwa fala ye an ka mɔgɔw ɔnzɔn an bɛ chauffeur ye an ta tɛ mobili ye dɛ an ye bolilikɛlaw de an ta tɛ mobili ye ɔhɔ ni mobilitigiw yɛrɛ wulila mobili nɔfɛ o ɲɛna o chauffeur an fana ka wuli k'an jɔ an ka hakɛw ka dafa degun minnu b'an kan an bɛ tɔɔrɔ min na an fana bɛ magan mun na o ka ɲɛnabɔ fala ye pano min ye Bamako pano ye ko a bɛna na kurakuraya han jamanakuntigi kun ye layidu min ta k'u bɛ ka pano essayer minnu donnen nin waati na olu ye ka lajɛli de kɛ fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ a bɛna na ɲɛ délégation spéciale ale fana kɛlen don k'a ka sanuya baaraw to senna hali bi o de la sa viadigi kɔni u nana furan k'o jɛ passe yaasa ka se ka maaw n'u bolominɛw k'olu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi fala ye wulada in na min ye balɔntanaw ka ko ye kunnafonidila min bɛ arajo kiledu la n'o ye Segu kɔnɔ ye n'a bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni di ale bɔra ka kuma dɔw dantigɛ min ye baabu in ye a bɛ tali kɛ mun na jaw ka équipe nationale ka di han joueur ko yaasa i ka se ka ta o ye $2,000,000 ye ni i bɛ fɛ i ka sélectionner o ye $2,000,000 wɛrɛ ye n'i bɛ fɛ i ka jouer i ka kɛ titulaire ye i tɛ sigi fiyewu kɛrɛfɛ o ye $2,000,000 ye équipe bɛ gagner cogo di Segu Kone ale ye nin kuma in fɔ ko maaw caman labɛnnen don ka taa ka kuma ɲɛtigiya han fala ye k'a bɛ denmisɛnnin kunda cogo min a bɛ kɔrɔbalen kunda ten cogo fana na n yɛrɛ kɔni tun b'a kalama k'a fɔ waati dɔ la premier sélection kɔni u tun bɛ d'u ma sabula mankan caman wulila kɔsa in na joueurs ni fédération ni ɲɔgɔn cɛ kabini ministère ye wariw verseli daminɛ joueurs ka compte la a kuma mankanw cayara kosɛbɛ nka nin ko in jamana de kan ka nin sɛgɛsɛgɛ jamana nafolo o de bɛ ta ka don farikolo ɲɛnajɛ la fala ye ni nin ye tiɲɛ ye ko daluya b'a la an kɔni ta ye bisigi fɔli ye ni daluya sɛgɛsɛgɛli k'a b'a la jɔnjɔn b'a la jamana maa minnu bɛ yen n'u bɛ jamana nafolo ko kunna u ka wuli ka jɔ kɛ nin ko in na k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in o tɛ ko bɛnta ye sabula denmisɛnninw olu yɛrɛ man ka sɔn nin ma anw tɛ se ka gagner k'an to ninnu na o
ayi an tɛ se ka se sɔrɔ k'an to nin na parce que hali n'e bɛ se sa e tɛ jouer wa i yɛrɛ faga cogo cogo e tɛ se ka ye n terikɛ dɔ ko ma ko u ko ko wagati min na an ka entraîneur dɔ tun bɛ ka cadeau ta u ko k'a kana nin 100,000 k'a den bɛ ta ale ko k'u k'a lajɛ ko ko olu tɛ o kama sa ni 100,000 b'a bolo hali ni cɛnin tɛ se a kana n'a ye 100,000 t'ale bolo ale den ma ta kɔkan kibaruyaw la fala ye Tchadikaw olu ye général dɔ minɛ han Ngaro Amadou Ayijo k'u y'ale minɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko Tchad kunu sɔrɔ a kun ka kala kosɛbɛ nka min ye waleya in ye sa u yɛrɛ ka procureur bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a la ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min don u y'a yira k'a fɔ ko wolomasiri tabaw kɔni ye caman bɔnɛ a nin na camion dɔ donita mobili dɔ o de kɔni tiɲɛna ka ne t'a dɔn président yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ bɛ se ka kɛ donita mobili tɛmɛyɔrɔ ye cogo min na aw ma se ka o datugu hali bi k'o de tiɲɛna ye o tiɲɛni kɔni sa ko mugu de o de kɔni kɛra kasara in yɛrɛ kun ye dɔw ko marifa kun tɛ mɔgɔ ninnu bolo dɔw ko marifa kun b'u bolo ko dɔw yɛrɛ ɲinitɔ taar'u yɛrɛ sɔrɔ palais kɔnɔna na nka n'i ye kuma ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ fala ye ani hakilisigi ka kan parce que jamana ninnu bi a kow ma nɔgɔn an bɛ dugawu kɛ min ye Tchadikaw ye u ka fɛɛrɛ sɔrɔ u ta la Canada ale tun ye npogotiginin dɔ minɛ npogotiginin min n'o bɛ Huawei baara kɛ k'o bila u ka kaso kɔnɔna na sa min ye Huawei yɛrɛ maa min y'a sigi sen kan npogotiginin e ko u m'o minɛ yan sini ma kuma o sini fana sina ka Canada ka maa 2 minɛ ten k'olu ye karabukɛlaw ye u ye sigi ka fɔ kɛ u ka maa 1 bilara Canada maa 2 o bilara fala ɲɛ bɛ taa ni dɛ ni fanga t'i la i tɛ se ka fosi kɛ Alassane Dramane Ouattara ko k'ale ka kɛnɛ bi a bɛ geje ko wa ko jamana bɛ yɔrɔ min k'a mago bɛ ale la hali bi ko min ye ani diɲɛ seleke naani lasigidenw olu ka samɛ foli la sa ale kɔni yɛrɛ y'i da don a yɛrɛ ka kow la a ko ale b'a fɛ ka baara tɛmɛ maa wɛrɛ ma koyi ko denmisɛnninw caman b'a ka tɔn na ko minnu bɛ ka kɛ ko nka k'ale ka tɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen k'olu ma sɔn dɛ ko bi ko ale filɛ yɔrɔ min na a tɛ se k'a fɔ n'a bɛ kɛ jamanakuntigi tuguni n'a tɛ se ka k'a ye ko ka k'a ka kɛnɛ a kun b'a kan da la wa fana a bɛ se ka baara kɛ ko wa ko bi k'a tɛ se k'a fɔ mɔgɔ si ɲɛna k'a fɔ ko ale kɔni tɛna kɛ cɛbɔ ye ko nka k'u ka tɔn kɔnɔna na ko maa 12 ɲɔgɔn ko bɛ yen minnu bɛɛ bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye ko wa k'u bɛɛ bɛ ale kɛrɛfɛ salle kɔnɔna in na réunion kɛyɔrɔ in na ye Alassane Dramane Ouattara nin y'ale ka laseli ye sɔɔni sisan an bɛna na don an ka baabu la n'an ka maa welelenw ye ka se ka baabu k'ale tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ o hukumu kɔnɔna na. زخرهم دايما مجدد an baden te duma kanubaw an filɛ don min na ko bibi na bɛɛ lajɛlen sigilen kun do ka te min nani kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a surula nin waati na n'o ye tever rasul a tɔgɔ ka di cogo min na a te fana ka di ka tɛmɛ o kan tever rasul k'a ta sini forow kɔnɔ f'i ka barada kɔnɔ a n'a ja bɛ ɲɔgɔn na tever rasul nkɛ o kɛ ka te wuli fo n ka bɛnɛfunji k'a la o banna taa butigi la dɔrɔn i k'a fɔ ko tever rasul bɛnɛfunjilama walima tever rasul ɲamakulama walima a jasmine n'o man di ye a simple o fana bɛ yen nɔ tever rasul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko tever rasul a bɛ foroko cɛ ɲin kɔnɔ ni ka sɛbɛn sanfɛla la ko rasul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamarɔsun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple tever rasul a jɛnsɛnnen don jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min
bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw tulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw, i n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, bars, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo jani ale sugandili la yaasa ka se k'aw ka kibaruyaw sɔrɔ bi ye alamisa ye janvier kalo tile 9 san 2024 Mali dugu jukɔrɔ nafaw olu bɛ se ka kɛ cogo di a bɛ se ka nafa ɲɛ an ye cogo di su in na an ka baabu bɛna tali kɛ o la an ye wele bila maa fila ma Jibril Jalo ale expert ye géologue do minier fana do jɛkulu min bɛ yen ni o ye Mali dugukolo ko nafa o ɲɛmaa ye ale ye maa filanan o ye Adi Sidibe ale ye 4e vice président ye Union des comptoirs raffinerie d'or du Mali n'u b'a wele ko ICROM dateliya la olu maa fila o b'an ka kɛnɛ kɔnɔ yan Sidibe i ni su i nana an ka wele jaabi an b'a fɔ n k'i bisimila Jalo i ni su n b'a ni su Kasim an bɛ i fo wele jaabili la kana an ka baabu kɛ bi su in na an y'aw wele pour que an ka se ka kuma sabula nin waati laban in na Mali sanuko kuma cayalen don n'i ye sanu fɔ dɔrɔn maaw b'a fɔ k'a ti yeleku jamanadenw ye sanu ale dun fana bɛ wariw sinsin kɔkɔrɔdonni na yaasa diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka mago ɲɛ jamanaw ye bi n'i ye jamanabaw ta jamana minnu bɛ yen ni a bɛ fɔ ko sanu bɛ bɔ o la farafinna anw na ye o jamanaw cɛma jagoya la sabula ka kɛ ni min bɛ bɔ an fɛ yan ani min ye an yɛrɛ ta ye hali n'o y'a sɔrɔ sociétés de nalen don ka na baara kɛ an ka jamana fana kɛlen don ka sariyaw sigi ka se ka baara kɛ Jalo a bɛ kuma caman bɔ maliyɛn bɛɛ ka ɲininkali ye mun ye an ka dugu jukɔrɔ nafaw sariya jumɛnw de sigilen don a ko bɛ cogo di. Merci beaucoup Kasim sani ka ɲininkali jaabi ni lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka se k'an wele an kana kuma fasoko don ka kunnafoni jɛlen di maliyɛnw ma min ye dugu jukɔrɔ nafolo ma bɔli ni a nafa jumɛn bɛ se jamana ni jamanadenw ma cogo min na donc n bɛna i ka question kɔnɔna la i ko sariya gafe minnu bɛ yen minnu bɛ Mali dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ninnu a bɛ bɔ cogo di a nafa jumɛn bɛ se mɔgɔw ma kasi Mali code minier fɔlɔ sigira 1970 hakilina jigi don dɔɔni 1970 o b'a sɔrɔ mine foyi tɛ Mali la yan mais recherche de tun bɛ sen na a wagati Mali ni jamana min tun tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o tun ye URSS ye Union des Républiques Soviétiques socialistes donc jusqu'à ce que en nana dans les années 80 recherche continuera
fo kana kɛ sababu ye Mali y'a ka mine fɔlɔ sɔrɔ a kalan na 1985 avec ani Russiw tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ. Donc mine fɔlɔ sigira kalan na 1985. Bon wagati Mali économie c'était pas l'économie libérale. Fɛn bɛɛ tun ye jamana de ta ye, kɛnyɛrɛyew tun man ca kosɛbɛ. Jamana tun kɛlen tɛ ka secteur dɔ labila kɛnyɛrɛyew ye. Donc ce qui fait que société dɔ tun bɛ min tun ye jamana ta ye, Sonarem, Société nationale de recherche minière, olu fana ye baara caman kɛ Mali jukɔrɔ nafolomafɛnw ɲinini kan. Donc an nana to la ka na don les années 90. Années 90 ya nana bɛn ni gɛlɛya donna farafin jamana caman kɔnɔ sɔrɔ taasira la, économie taasira la. Bon Banque mondiale nana ka na se farafin jamanaw ma. Bon dɔw ko farafin jamanaw yɛrɛ de taar'u ɲini k'a fɔ u bɛ se k'an dɛmɛ cogo di pour que k'an ka se ka an ka économie jɔ a kolo la. Parce que a wagati ninnu na a ma dogo mɔgɔ si la, fonctionnaire tun bɛ kalo 6 kalo 8 kɛ o tɛ sara sɔrɔ. Bon Banque mondiale ko a bɛ se k'an dɛmɛ, mais solution ye min ye an ka bɔ économie capital fɛn socialisme na an ka taa libéralisme na. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Jamana k'a ka société baw bɛɛ bila kɛnyɛrɛyew ka bolo kan. Jamana k'i sen bɔ a la au fait. Jamana k'i sen bɔ fɛn min ye société caman ye, ICOMA ni chemin de fer ninnu bɛɛ b'a la. Tout ce qui est grande société de l'État, jamana k'i sen bɔ a la. O sen fɛ sanu ɲini ni sanu bɔli, sanu dɔrɔn tɛ Mali dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw ɲini n'a bɔli. Banque mondiale ko jamana k'i sen bɔ a la k'a to kɛnyɛrɛyew bolo. O de nana ni libéralisme ye. Bon o bɛnna ni Mali min filanan sigilen sen kan n'o bɛnna Siama ma. Donc code filanan nana o bɛnna ni coup d'état wagati ye 91. Code filanan nana sigi 1991. Donc o code nana bɛn ni libéralisation de l'économie malienne. Bon o code Banque mondiale bolo tun b'a la kosɛbɛ parce que u ye ko caman exiger farafin jamanaw kan, Mali dɔrɔn tɛ. Farafin jamana tous les pays francophones très généralement u ye fɛn caman exiger Mali n'o jamanaw kan k'a fɔ ko jamana k'i sen bɔ dugu jukɔrɔ nafolomafɛn na. Bon maintenant n'o kɛra fo jamana ka sariya gafe dɔ dilan, sariya gafe min bɛ investisseurs wele u bɛ se ka na baara k'an fɛ yan cogo min na, k'u ka mɔgɔw les multinationales u bɛ se ka na ɲinini ni bɔli kɛ anw fɛ yan. Bon o gafe kɔnɔna la u ye fɛn caman sɛbɛn a kɔnɔ min tun tɛ jamana ka nafa. O article dɔ n tɛna don dans tous les détails mais n bɛ kelen-kelenninw ta minnu bɛ mɔgɔw nafa kosɛbɛ. Article dɔ tun bɛ yen c'est que jamana tɛ se ka tɛmɛ 20% kan ko participation dans une société minière. Kɛmɛ jamana o 20 fana la tan de bɛ di jamana ma fu. Jamana bɛ tan dɔ in san de Kasim. A yɛrɛ b'o san kɔnɔ. B'o san comme capital, comme actionnaire. Et puis hali ni jamana y'o san, jamana tɛ se ka tɛmɛ o kan bilen. Donc o ye Banque mondiale y'o diyagoya an ka farafin jamanaw kan. O y'o sɛbɛn ta. O y'o sɛbɛn ta wa an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'u bolo nɔ bila a la. Donc maintenant o kɛra Mali code minier filanan ye 91. O bɛnna ni mine n y'a f'i ɲɛna cogo min na mine belebeleba filanan min sigira o tun ka bon ni kalanna ye o ye Siama ye. Donc maintenant Siama bɔlen Sadiola nana. Donc en continuera ten o waati kɔnɔna la multinationales commencera ka cu Mali la yan. Société camanba nana o nana permis de recherche ta ka se ka dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ninnu ɲini cogo min na. Donc an taara Sadiola bɔlen ye après Morila. Donc petit à petit Mali nana kɛ mine commencera ka caya. Donc an nana se 99 la a fɔra ko ka kɔdi ka fɛn dɔw k'a yɛlɛma parce que an tɛ ka nafa caman sɔrɔ a la. Exonération ni fɛn ninnu jamana tun kɛlen don ka taxe caman bin multinational ninnu ye walasa u bɛ se ka baara kɛ. Bon waati fana sanu montant tun man ca. L'once de l'or, le prix de l'or a tun man bon parce que l'or variait entre 500 600 $. L'once, c'est-à-dire n'i ye gramme kelen ta a wagati gramme kelen tun ye 12 000 francs 15 000 francs. Mais maintenant dans les années 99 sanu prix commencera ka yɛlɛ. An nana bɔ 15 000 la ka na don 22 000 ninnu kɔnɔna la. Bon maintenant an nana ye jamana ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ o ko bon maintenant sisan an ka lajɛ an ka yɛlɛma dɔw don code minier la. 99 code minier sabanan nana sigi o kɛra Alpha ka wagati. Donc maintenant o ye majɛ dɔw corriger. Mais toujours est-il que Banque mondiale ka exigence in dɛ an ma se k'o falen. O kɔni o tora nɔ la. Donc maintenant an nana to la ATT ka wagati 2012. Avant 2012, je crois 2012, code falenna tuguni. 20% b'a nɔ. O b'a nɔ la toujours. Donc maintenant an nana to la 2019 code fana nana. Bon 2019 code in yɛrɛ de o de kɛra scandale dan ye parce que
fɛn caman b'a kɔnɔ o tun tɛ jamana yɛrɛ de ka affaire kɛ fiyewu. I n'a fɔ mun? Kasimu ye sariya gafe dɔw ta anw yɛrɛ ka jateminɛw n'an ka enquête min yɛrɛ ye anw yɛrɛ tɔɔrɔ kosɛbɛ c'est que code in yɛrɛ ma dilan Mali kɔnɔ yan. A dilanna kɔ kan ka na. A dilanna kɔ kan. C'est à dire code tɔ ninnu an ka enquête ma s'o ma kosɛbɛ parce que o wagati y'a sɔrɔ la communication n'était pas développée. Le numérique n'était pas développé. Pour que an ka se ka Sidibekɛ da don kuma na an bɛna n'ale fana fan fɛ parce que min ye sanu feere ani sanu raffinerie olu b'olu baara kɛ kosɛbɛ. Kɔdi ko in kɔni aw b'a kalama min ye sanu bɔli kɔdi ye ka na an ka jamana kɔnɔ i bɛ se ka mun fɔ mɔgɔw ɲɛna a la yanni an kana kɔdi kura kɔnɔna parce que Jalo nana an kun fɔ kɔdi kura la. Voilà, Kasim b'aw fo. Diyara ye. Vraiment weleli ka se ka plateau kan su in na a bɛnna ma a diyara n ye. Bon ni fɛntɔw bɛɛ dɔnna ni min to a la a t'a dɔn ko mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan. O ye tiɲɛ ye. Anw k'an yɛrɛ sɔrɔ Jibril bɛ ka kɔrɔfɔ minnu fɔ nin ye an tɛ nin kɛnɛw kan anw ye sanisan ka feerekɛlaw ye n'i y'a bakurunba mɔni ta a di fɔlɔ ICROM yɛrɛ sen don saniko rɔ cogo di an ye sannikɛla de ye sugu la yan mais sani sugu a bɛ cour mondial sanfɛ anw donna la tuma min an y'an ka jamakulu fara ɲɔgɔn kan anw filɛ kɛnɛ min kan ye an ma nin faamu dɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ sugu kelen de kɔnɔ mais an ka sugu bɛɛ sugu tɔw sanfɛ cogo di o dalilu an ma se k'o faamu an mana sani ta ka bɔ yan ka taa diba yan an bɛ taa cogo min na an bɛ segin ten foyi tɛ sɔrɔ ayi Siriba an bɛ fɛ ka o yɔrɔ faamu. Voilà i b'a fɛ k'o yɔrɔ faamu cogo min na. Aw b'a ta ka taa cogo aw bɛ segin ten o ma aw tɛ se ka feereli kɛ yan. An tɛ se ka feereli kɛ an b'an ka taxi bɛɛ sara ka taa e mɔgɔ min bɛ taxi bɛɛ sara ka taa e tɛ mugan dun mais sani bɛ ka taa bolo wɛrɛ minnu kɔnɔ olu de b'a bénéficier. Mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ taa ni sanu ye sira wɛrɛ fɛ olu bɛ se ka feereli kɛ. Aw tɛ se ka feereli kɛ. Bon anw nana an y'an ka ɲɛmɔgɔw wele k'u sigi k'a fɔ an filɛ kɛnɛ min kan anw ma nin faamu dɛ taxiw bɛɛ bɛ sara gouvernement ka droit bɛɛ bɛ sara o droit min bɛɛ sara to an bɛ taa Dubaï cogo min an bɛ segin ten bon ne ka ɲɛmɔgɔ a taara Dubaï a nana a ko n ma Sidibe fali bɛ sange kɔrɔ koyi n ko cogo di président dɔw tɛmɛna olu ko tɔni 5 mɔgɔ 2 bɛɛ tuguna ɲɔgɔn kɔfɛ san kalo 12 u b'a fɔ ko tɔni 5 mais ne ye tɔni 70 de ye ja hali sɔni morceau n'a bi pɔsi kɔnɔ n'i m'a labɔ Dubaï u b'i minɛ k'i don kaso la sani sugu tɛ yan dɛ ja an ka sani sugu bɛ fɛn na n ko a bɛ kɛ cogo di an ka ɲɛfɔ an y'an ka jɛkulu wele ka ɲɛfɔ u ye olu ko an filɛ kɔrɔfɔ min na ko jamana nin kɔnɔ ko bɛɛ bi ta de ɲini an tɛ se olu ta na ne ko bɔn Dunbiya i ka papier ta i k'i ka papier dafa an k'an ka droit bɛɛ sara Mali tɛ sanu yɔrɔ dɔn bi mais sini a bɛna sanu yɔrɔ dɔn dɛ gouvernement lakununa anw de fɛ ICROM mais bi an tɔgɔ tɛ yen dɛ anw de ye damanda bɛ yala ka na ye sangew bɛna san Bamakɔ yan ka malo ni sɔ san ka taa yɛlɛma wula kɔnɔ ka moto san ka di dugutigiw ma n'a dira dugutigiw ma tɛ min an ka dugu jamanadenw yɛrɛ anw tɛ foyi sɔrɔ an y'a ɲɛfɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye olu ye anw kɛ komi aw ka hakɛ to olu ye boti kara la b'an tɔgɔ t'a la ko bɔn mɔgɔ min bɛ jamana fɛn bɔ ka yira a la anw ye gouvernement ka indicateurs de bon anw ye min indiqué anw ma nafa sɔrɔ o la anw yɛrɛ ta sɔrɔ ni o tununa anw kɛra baarakɛbaliw ye ɔ ne ye ne wele su nɔ ka na
kan kana fɛn fɔ plateau kan yan y'a dɔn bɛɛ bonya ne ma ka diya n ye n nakun ye nin de n bɛ bɔ kuma na yan fɔlɔ ka to ba kan Jibril o b'a to an bɛna ye fan fɛ parce que Jalo ka Sidibe ka baabu bɛ tali kɛ sanu feereliko la olu ka dusukasi parce que olu kɔni ta kɛlen don Musa ni ta ye kɔmɔ ye nka ni Musa ni bɔra ni kɔmɔ bɔra Musa ni k'i dogo kɔdi falenna ka taa bɔ 2019 ta la i ko 2019 majɛw tun b'a kɔnɔ majɛ minnu tɛ se ka lakali yɛrɛ sabula a ma dilan an fɛ yan o ye jumɛn ni jumɛnw ye bon majɛ ninnu d'abord n ye min f'i ɲɛna min yɛrɛ tun ka gɛlɛn n'a bɛɛ c'est que an kɛlen k'a dɔn ko kɔdi yɛrɛ ma dilan o yɛrɛ ye majɛba de kasi parce que i ka gafe dɔw bɛ yen n'a ma dilan i fɛ n'a dilanna dunanw fɛ yen dis-toi que min b'u arranger o b'o de don a kɔnɔ donc o yɛrɛ dɔrɔn c'est largement suffisant pour que an k'an ban a kɔdi in na pour ne pas trop rentrer dans les détails sinon a bɛ temps ta donc o kɛra an ka préoccupation fɔlɔ ye donc an wulila an ye débat caman k'a la radio ni télé ni fɛnw na k'a fɔ kɔdi 2019 an ka fɛɛrɛ k'an ka falen kɔdi ɲuman tɛ a tɛ Mali arranger ala nana kɛ kɔdi in kɛra kɔdi laban IBK min signé par ordonnance c'était le dernier code IBK min signé ala ka hinɛ a ma taa assemblée tale olu y'a rejeté olu ma sɔn a la olu y'a rejeté assemblée laban min sigira olu y'a rejeté donc maintenant code in taara par ordonnance bon maintenant après mankan ni fɛnw kɛlen après le départ donc nous on a demandé que bon tiens comme an ye ko bila yɔrɔ min na an k'a ta yen an k'a fɔ an ka plaider au niveau des autorités de la transition k'a démontrer k'a fɔ kɔdi man ɲi an ka fɛɛrɛ kɛ an k'a falen heureusement kuma in taara assise la kɔdi dɔrɔn fana tun tɛ an tun ye laɲini kɛ k'a fɔ ko ka contenu local fana an ka fɛɛrɛ kɛ k'o loi fana dilan loi min vraiment min b'a to ni dugu jukɔrɔ nafolo ma fɛn bɛ bɔ Mali la an kana taa dunan sociétés cɛ ka na n'olu ye ka maliyɛnw yɛrɛ to yan min bɛ se ka baara kɛ donc an ye fɛɛrɛ kɛ an y'o loi n bɛ foli lase Sori Ibrahim Traoré ma faire Mali président an ye o loi ninnu dilan an sera CNT mɔgɔw ma an y'a da yir'u la an n'u y'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jusqu'à ce que loi in yɛlɛnna ka taa a sera ka voter a adoptera an ka laɲini sabanan tun ye min ye o tun ye audit minier ye parce que an nana jateminɛ an ka enquêtew la depuis l'indépendance jusqu'à maintenant Mali yɛrɛ ma deli k'a bolo don a poche kɔnɔ jiginɛ kɔnɔ k'a bɛ dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw sɛgɛsɛgɛ ah oui o ma deli ka kɛ ma deli ka kɛ donc o bonyana an hakili ma an ko bon maintenant ni jamana ma sɛgɛsɛgɛli kɛ jamana b'a ka hakɛ dɔn cogo di a t'a dɔn donc vraiment c'était pas du tout normal donc an y'o fana demande kɛ ala nana kɛ autorité de la transition an b'u fo an yɛrɛ conférence de presse kɛ ni ko ɲɛna kasi ma an k'a fɔ dɛ a b'a to hali mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛna o fana bɛ ɲuman kɛ min ka girin ninnu ta ye donc maintenant finalement kuma in sera présence min ma je crois kuma in tun bɛ assise fana kɔnɔna la donc a y'a ɲini ko ka audit kɛ maliyɛn dɔw bilala bureau maliyɛn dɔw c'est vrai que u ni dunan dɔw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu ye audit in kɛ audit in nana majɛ caman de yira jamana ka hakɛ caman bɛ jamana n'a t'o sɔrɔ mais audit fana recommandation nana kɛ min ye ko ka code kuraw dilan anw ye min dilan ale ye jo d'aw ma ale ye jo d'an ma ko ka nin ko in tɛ se ka ɲɛnabɔ ni code kura ma dilan i ko ko majɛ minnu tun bɛ dɔ in kɔnɔ o majɛ tun tɛ hali dɔ in hali kɔrɔlenw n b'o exemple kelen di ma kasi ni multinational tun nana yan n'u nana san 30 contrat de bɛ d'u ma san 30 et l'État n'a aucun moyen de réviser ce contrat là bon i b'a jateminɛ san 30 bɛ da société dɔw ma san 12 san 10 dɔrɔn a sɔrɔ u tilala sanu bɔ la État jamana tɛ se k'a minɛ olu t'a feere yɔrɔ fililen bɛ to ten o misali ye Gorila ye o misali ye Yatela ye san 30 contrat de tun dilen don société ninnu ma n tun ye kuma dɔ f'i ye kuma kɔnɔna la n ko 20% min diyagoya jamana tun bɛ 10% sara an y'a ye société caman na jamana yɛrɛ fana m'o 10% sara an jara kɔ parce que jamana ma taa wari déposer parce que ne société k'e ma e ka na 10% valeur ne e m'a déposer a bɛ taa di ma o bon maintenant souvent société dɔw tun b'a di jamana ma mais olu tun b'a fɔ k'u b'a tigɛ ka bɔ jamana ka taxe la bon kɔfɛ a bɛ tila ka taa kɛ mankan ye a bɛ tila ka taa kɛ mankanba de kɔfɛ o ye ka juru ta ka juru sara ye voilà donc maintenant finalement 2023 in na code kura taara Kassim code kura min y'a diya anw ye an kɔni da donna a la u ye acteurs bɛɛ wele tous les acteurs du secteur minier an bɛɛ tun bɛ yen an hakilinataw ye min ye an y'o fɔ ça a été pris en compte
min diyara an y'a bɛɛ la c'est que ça a été code min dɔ fait au Mali par les Maliens et pour l'intérêt des Maliens. Article kelen ma bɔ kɔfɛ ka na n'a ye. Non foyi a bɛɛ dilanna Mali kɔnɔ yan Kassim an yɛrɛ y'a participer dɔrɔmɛ kelen an m'a demandé hali per diem ma d'a ma. Donc c'est pour dire qu'il y avait un engagement patriotique k'a kɛ ka code kura dilan an ye yɛlɛma don a la san 30 in Kassim an y'o bɔ yen an y'o bɔ yen pewu sisan san 10 de don san 10 bi o kɛra o yɛlɛmaba de ye filanan ye min ye les 20% là an y'o barrière brisé ka bɔ yen aw lana joli la 35%. C'est-à-dire en yɛrɛ y'an miiri est-ce que ni transition wagati in tɛ est-ce que un homme politique avait le courage de faire ça? C'est un point d'interrogation parce que les multinationales là c'est des États dans un État et puis an kan'u ye ta u ka jamanaw de b'u kɔfɛ. Bon jamana minnu b'u kɔfɛ olu yɛrɛ de fana ye Banque mondiale acteur fana ye. Bon e bɛ se k'o réviser cogo di k'i bɛ n'i minɛ olu la a kuma bɛ caya Kassim. Donc c'était un courage politique ka se ka nin yɛlɛmaw don a la. Fɔlɔ tun ye min ye convention de recherche ni convention d'exploitation fɔlɔ la o bɛɛ de tun faralen ni ɲɔgɔn kan sisan o cira fila ye n'i nana i bɛ ɲinini de kɛ fɔlɔ ni ɲinini kɛra n'i ye dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ye k'a fɔ i bɛ se k'a bɔ i n'a fɔ lithium ɲɔgɔnna ninnu i de bɛna sisan ni jamana bɛ contrat wɛrɛ de dilan n'a bɛ fɔ o ma ko contrat d'exploitation. Donc e yɛrɛ bɛ t'i k'i ka ɲinini ka sa kɛ. Bien sûr. E de ko a bɛ nin yɔrɔ in na i bɛ t'i ka ɲinini kɛ. Voilà. I ni jamana tɛ ɲɔgɔn sira la. Voilà jamana bɛ sariya gafe code minier ye sariya min fɔ i b'o respecter. I kan ka min sara jamana fana i b'o sara jamana ye. Bon maintenant n'i ye yeli kɛ k'a fɔ ayiwa gisement bɛ yan nin bɛ nin yɔrɔ in na ne bɛ se k'a bɔ ka nafa sɔrɔ a la i bɛna sisan jamana bɛ contrat dɔ dilan ka d'i ma n'an b'a fɔ o ma le contrat d'exploitation. O contrat kɔnɔna la c'est vrai majani dɔw bɛ yen Kassim an b'a fɔ cogo min na ko jɛngɛnna ma a ma bɔ anw ka laɲini tun ye 20% de tun ka di jamana ma fu. Jamana ka 10% san. Mais maintenant malheureusement au yɔrɔ a gagné à moitié mais an m'an jigin an m'o bɛɛ sɔrɔ parce que sisan a kɛra de jamana bɛ 10% bɛ di jamana ma fu jamana bɛ 20% san 5% dɔ in jamanaden minnu intéressé len don ka kɛ actionnaire ye 5% bɛ d'olu ma mais maintenant an ka inquiétude nana kɛ min ye an ko dans le passé jamana ma se ka 10% wari sara mais est-ce que zen a bɛna se ka 20% Kassim an jɔrɔlen b'o yɔrɔ la. O fana ye jɔrɔna ko ba ye. Bon maintenant o ye jɔrɔna ko ba de ye parce que n'i ko a tigi peut-être a tigi b'a se k'o accepter parce que a b'a dɔn i tɛna n'a wari ye o bɛ se ka kɛ piège ye mais maintenant jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen minnu b'a gérer il faudrait que il pense à ça parce que Kassim n'i ye nin société 15 bɛɛ ta k'a lajɛ 15 de bɛ yan sisan société minière 15 jamana ka 20% Kassim n'i y'a fara ɲɔgɔn kan nin 15 bɛɛ la ka agence belebele dɔ sigi min bɛ jamana ka hakɛ gérer nin bɛɛ kɔnɔ Kassim jamana tɛna juru ta mɔgɔ si fɛ bilen a tɛ n'i bolo tan di mɔgɔ si an tila l'o calcul la jamana tɛna wari ɲini mɔgɔ si fɛ bilen an mago bɛ diɲɛ wari o wari la a bɛ sɔrɔ an b'a sɔrɔ Kassim an tɛna kɛ mɔgɔ ka jɔn ye k'a fɔ an bɛ taa juru ta i fɛ imagine Kassim jamana dɔw bɛ 5 milliards b'an na maloya a bɛ tiɲɛ de don Danemark ni bon an tɛna dugu tɔgɔ fɔ bien sûr mais Kassim ko bɛna jouer ali ka éducation kan olu bɛ 5 milliards 20 milliards min d'i ma u tila ka na a jaabi k'i ka nin kɛ olu ka wari tɛ d'i ma fu bon maintenant n'anw sera k'an ka dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ninnu gérer ka ɲɛ ka ninnu contrat ninnu dilan ka ɲɛ wari ninnu transparence ka don a la taxe ni impôt minnu bɛ sɔrɔ a la olu ka gérer ka ɲɛ Kassim moi je pense que an mago tɛ mɔgɔ ka dɛmɛ la an mago bɛ mais Jalo nin yɔrɔ in na o permis ko ni fɛn ninnu dili la munna gouvernement tɛ taa jateminɛ kɛ kuma tɛ an ɲɛ bɛ fɛn mun na bi fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ ko ninnu na munna gouvernement tɛ jateminɛ kɛ yan'a k'a di. Bon Kassim olu bɛɛ ye ça c'est l'organisation du travail bon an fana ka défaut dɔ yɔrɔ dɔ ye min tɛ min dɔn an y'a d'o ma o fana y'an ka défaut ba dɔ ye i bɛ ala lajɛ conseil d'administration na dans les mines jamana bɛ mɔgɔ dɔw bila ka taa suba o tɛ mine ko yɛrɛ ɲɛdɔn a dɔw bɛ taa do papier bɛ bila u b'a signer u b'u ka per diem minɛ mais jamana ka hakɛ ye min ye i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ t'o ɲɛdɔn donc o problème f'an k'olu de corriger an bɛ minnu bila ka contrat fana négocier que ça soit vraiment des experts à la matière pour la négociation des contrats parce que diɲɛ ye mun de bi Kassim bɛɛ b'i ka intérêt de défendre teriya tɛ yen dɛ dans les business dans les affaires c'est les affaires jamana b'a ka hakɛ de défend n bɛ se ka hakɛ n ka jamanadenw ka hakɛ défend cogo di
sanu bɛ bɔ sigida min na an bɛ se k'u ka hakɛ défend cogo di u fana bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo di mais n'o an ma olu bila ɲɛfɛ kasi a bɛ kɛ tiɲɛni d'an bolo c'est pour cela an b'an plaindre toujours Sidibe voilà sanu sɔrɔ cogo ni sanu bɔ cogo o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra aw bɛ sanu minnu sɔrɔ aw b'u sɔrɔ cogo di sariya min bɛ bi ni sariya kura sigilen don i hakilina ye jumɛn ye o sariya kan n'o ye code minier kura in ye alors Kasim i tɛ fɛn fɛn ɲɛdɔn a fɔ k'i t'o ɲɛdɔn i bɛ fɛn fɛn ɲɛdɔn fana a fɔ k'i b'o ɲɛdɔn an ka code ko nin fɛn fɛn nin bɛɛ ye ko kura de ye bi donc sani depuis Musa tile la sani bɛ ka bɔ an damasennaw de tun bɛ sani bɛɛ bɔ damasennaw de fɛ ka feere businessiw ma olu ye jɔnw ye businessiw de bɛ i bɛ wari de di mɔgɔ ma ka tigi sigi tiri kan ni sani bɔra e ka dama kɔnɔ sisan an mana a baara ban tuma min na an b'a pese e ka wari o bɛ d'i ma ne bɛ n ka sani bila n kun n bana n'a ye n bana sani nin n bana ko k'a jɛ ni n y'a ko k'a jɛ n fana bɛ taa n'a ye artisanw fana b'a san an ka sani ko damina cogo de ye nin ye mais kana kɛ gros titre ye bi mais a gros titre fana an ka nafa t'a la ba kɔfɛ mɔgɔw de ka nafa b'a la ka tɛmɛ anw ta kan an minnu b'a san ka feere i b'i débrouiller la k'i débrouiller la f'i bɛ dɔ sɔrɔ i bɛ se ka bɔ nɔgɔ la fɛn min ye mais ni e bɛ min sɔrɔ n'o yɛrɛ bɛ kɛ ka juru e ka papiyew san bon papiye san fana o t'an tɔɔrɔ dɛ ba i faso wajibi la i k'a ka droit sara mais n'i y'a ka droit sara i fana droitlen don e fana k'i récompenser kɔni mais fɛn min ma droit sara o ka nafa sɔrɔ e min ye droit sara e ma nafa sɔrɔ anw ka mankan kun ye nin yɔrɔ de ye o ma aw bɛ ka droit sara aw ka sanu tɛ se ka feere wa n'i y'a mɛn k'a feere i k'a sɔrɔ kɛ munna aw tɛ ka sanu sɔrɔ i b'a sɔrɔ munna aw tɛ k'a sɔrɔ ne ma f'i ye n ko sanu bɛ san kuru sanfɛ wa bon n ko fɔlɔ o ka kan ka ɲɛɲini ka ɲɛdɔn nin ye mun ye e de bɛ sanu san ne b'a san wari de b'e bolo sugu la anw ta b'o sanfɛ an ka prix b'o sanfɛ an ka prix de b'o sanfɛ o la mɔgɔ tɛ sanni k'aw bolo kɛ bon jɔn bɛ sanni k'an bolo bon anw ye caution sara k'o bila banque la ka tila k'a ta ka taa feerelikɛyɔrɔ la bon ka taa k'i bɛ taa n'a ye feerelikɛyɔrɔ la mais o degun bɛ bɔ jɔn de la Sidibe o degun bɛ bɔ jɔn na minnu y'an bɛɛ lajɛlen kunna dɛ olu de ka kan k'an bɛɛ bila sariya kelen kɔnɔ an b'o de dɔrɔn nɔfɛ wari kana d'aw ma dɛ ko k'an bɛɛ bila sariya kelen kɔnɔ n'i tɛ sanu sariya labato e t'a feere an bɛ min nɔfɛ dɛ o ye nin de mais aw ka sanu n'aw y'a san yan ka taa k'a ko ka taa n'a ye aw bɛ taa sɔrɔ aw bɛ kuru sanfɛ minnu bɛ kuru ayi anw b'an ta san i bɛ taa san business minnu bolo k'a labɛn k'e wa tɔ sugu la e bɛ taa sugu la tuma min na e bɛ taa bi ka sɔrɔ e jɔyɔrɔ yɛrɛ tɛ yen e ka sanu min tagali bolo o bɛ kɛ maɲuman ko i jɔ ne kan ka avion ta n bɛ segin cogo jɔn mais jɔn bɛ se k'o ɲɛnabɔ sa pour que k'aw bɛɛ bɛn jɔn de bɛ se k'o ɲɛnabɔ gouvernement de bɛ se k'o ɲɛnabɔ ne ye taxi min ta e ye taxi min ta bon an bɛɛ ka taa qualité kelen kɔnɔ pied égalité ni papier t'e bolo dɛ e ka se bɔ a la papier min bolo dɛ o ka baara kɛ mais Jalo di yɔrɔ la ne bɛ yɛrɛ ɲininka o bɛ se ka kɛ cogo di jamana kelen kɔnɔna na mɔgɔ bɛ bɔ ni sanu ye u bɛ taa sɔrɔ ninnu tɛ se ka feereli kɛ o bɛ se ka kɛ cogo di sariya min bɛ sanuko kunna o bɛ mun de fɔ a ko la bon olu ka activité tilalen don fɔlɔ ministère des investissements c'est-à-dire u ka activité fan kelen b'o kɔnɔ commerce fan kelen bɛ mine kɔnɔna la dama kɔnɔna la parce que n'i y'a mɛn i bɛ taa sanu feere i y'a bɔ dama de la bon problème yɛrɛ min ye dama baara yɛrɛ fana de organisé len tɛ depuis l'indépendance jusqu'au jour de maintenant Kasim Mali yɛrɛ t'a dɔn exactement dama baarakɛlaw bɛ quantité jumɛn sanu bɔ halisa hali sini le secteur de l'orpaillage ça échappe complètement à l'état malien bon maintenant pour que o bɛ se ka organiser parce que dama sanu bɔra cogo o cogo a bɛ taa laban ninnu de bolo
ninnu de b'a commencer ka n'a ye. Ni damandamaraw ye baara kɛ cogo cogo u bɛna n'a ye comptoir tigiw de fɛ. U bɛna feere comptoir tigiw de ma. Bon comptoir tigi de b'a comptoir d'achat b'ale bolo. Ale y'a ka taxes bɛɛ sara. Ale de b'a san damabaarakɛlaw bolo collecteur bolo k'a fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka taa n'a ye Dubaï u caman b'a kɛ ten. Bon minnu dɔw bɛ yen olu dafalen don dɔw bɛ olu dafalen tɛ. Mais maintenant minnu dafalen don olu ka association ye. Olu ICROM olu fara ɲɔgɔn kan pour que vraiment barrer la route minnu sɛbɛn tɛ minnu bolo olu kana se ka taa feere. Bon olu ils sont confrontés à cette concurrence déloyale. Donc olu bɛ taa sɔrɔ sɛbɛn tɛ minnu bolo olu bɛ ka feereli kɛ olu tɛ se ka feereli kɛ. Parce que sɛbɛn tɛ minnu bolo olu ma taxe sara o. E ma taxe sara e ma impôt sara diyagoya e ka tɔnɔ de bɛ bonya ka tɛmɛ ale ta. Mais code kura tɛ fɛn fɔ nin na. A bɛ kuma a kan a kumalen don a kan. Mais o kan ka lajɛ dɛ. O kan ka lajɛ bon an fana ka problème kasi an ka problème ka ca koyi an bɛ documents sɛbɛn an bɛ texte ɲɛnamaw sɛbɛn mais application zéro. Allez, contenu local flâné. On a adopté il y a combien de temps? Mais ça peine à bila sen kan. O tɛ k'a labato. A tɛ k'a labato. A organiser yɛrɛ ma sigi sen kan fɔlɔ. Bon alors que an ka texte. Mɔgɔw dun bɛ ka sanu bɔ. Non, o t'o bali o. O t'o bali. Donc maintenant ninnu ta c'est une question d'organisation. Olu ka organisation bɛ daminɛ depuis Damambara. Tant qu'ils m'ont organisé ninnu bɛ. Donc n'i y'a faamuya sisan o kɔrɔ ko chambre de mini cili diyara u ye. Ne ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ dɛ ne ka tɔn a kana diya o ye mais ne hadi parce que chambre de mine kan ka se ka dɔ fɔ aw kungo la mais n'ale fana cira. chambre de mine fɔlɔ de ye kɛlɛ don an yɛrɛ ni ɲɔgɔn tɛ o o da an kɔ don ɲɔgɔn ma o. cogo di. e de na e ko k'i ye dɔ fɛ i tɛ dɔ fɛ o jamana ko ye yan. Mais munna Sidibe aw tɛ chambre de mine fɛ munna. Munna an tɛ an bɛ chambre de mine fɛ dɛ chambre de mine ye an ka PCR de anw yɛrɛ ɲɛfɔ yɔrɔ dɛ gɛlɛya min b'an kan k'o ɲɛfɔ dɛ mais janfa min bɛ dibi la ale yɛrɛ b'a kalama n'olu b'a kalama a ka gɛlɛn anw ka place sɔrɔ. O kun tɛ k'aw mago ɲɛ tuguni yan. An mago yɛrɛ tɛ ɲɛ hali anw tɛ carte sɔrɔ k'a fɔ anw ye chambre de commerce fɛn an y'a membre ye anw de sera ka papier sɔrɔ. Ba munna an ko ka bɛɛ dama kɛɲɛ bɛɛ dama kɛɲɛ nin dɛ o de kɛra an bolo balawu ye bon o de kɛra an bolo makosa yɛrɛ ye. Olu ma se ka foyi ɲɛnabɔ aw kungo la. Foyi. Maintenant sisan chambre de mine kura bɛna na sigi yan'o cɛ ko collège bɛna sigi aw hakilina ye jumɛn ye o la. Bon collège min bɛ sigi a ka sigi minnu bɛ sani baara ɲɛdɔn an minnu b'an ka baara dɔn dɛ hali ni collège sigira an fana k'an ma ɲininka a baara kɛcogo la an bɛ popo min na nin ye sa o bɛ dabila gouvernement k'a dɔn k'a fɔ k'a ka wari min pɛridilen don ale ye ka ninnu ye miniw de kan k'olu fɛn damasennaw kɛlen ka tiɲɛli min na don jamana kɔnɔ o de barika ka bon mais a kelen jate t'a la an ka jama nafa bɛ kɔfɛmɔgɔw de ka tɛmɛ an yɛrɛ kan jamanaw bɛ yen nɔ bi o ye sanu bɔ dugu minnu na u ye dugu tɔgɔ sɛbɛn u ka sangasow kan mais anw tɔw bɛ bɔkɔso kɔnɔ yan an b'o fɔ cogo di sa. ka sanu tɔgɔ u ka sangaso kan o ma aw ka sanu bɔra. i ye sanu bɔ dugu min na. o b'o sɛbɛn a kan. kana ɲina o dugu tɔgɔ sɛbɛn k'o sɛbɛn i ka so kura kan. i ka so kura kan. aw bɛ bɔkɔso kɔnɔ yan. an bɛ bɔkɔso kɔnɔ yan mais anw kɛrɛfɛ jamanaw bɛ k'o kɛ. u bɛna sanu ɲini an fɛ yan. mais anw mana misikala jarati ta yen nɔ n'i ma taa déclarer u fɛ i si banna mais olu de kɛlen bɛ k'anw ka damanda tiɲɛ anw yɛrɛ bolo. e bɛ fɛ k'a fɔ sisan jamanaw b'an lamini na yan olu bɛna na dama an ka dama na k'a k'u sago ye ka taa n'a sanu ye ka taa baara kɛ n'a ye u ka jamana kan mais n'aw taara k'aw to ɲɔgɔn na k'a tɛ se ka t'o kɛ. a tɛ sigi rɔ. sariya de b'u fɛ yan. sariya de b'u fɛ yen bon an ye nin sariya ko nin kofɔ ko ka sariya nin baara kɛ. donc chambre de mine ma se k'o si ɲɛnabɔ. foyi ma se ka damasennaw yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ a y'an kɔ don ɲɔgɔn ma bɛɛ ka tigi ta côté fɛ bon ni y'a fɛ ka fɛrɛ jamana ma i bɛ jamana mɔgɔ baara o kɔ don ɲɔgɔn ma ni ye ne ni kɔ don ɲɔgɔn ma sisan nin bɛ don yɔrɔ sɔrɔ o an t'a lajɛ an ka baara nin kɛ tiɲɛ kan sani baara kɛla fɛn fɛn bɛ yen sariya dɔ ka sigi an bɛɛ lajɛlen na bɛɛ ka don o da fɛ. mais Jalo ko sariya bɛ yen k'a tɛ se ka lawaleya de. sariya min sɛbɛnlen don wa. sariya wɛrɛ bɛ yen min sɛbɛnnen tɛ de.
mun e ka bɔ kɔfɛ ka na e ka sɛni ta ka taa n'a ye hali o tɛ jiginna dugu kɔnɔ o sariya sɛbɛnlen don wa. o tuma mɔgɔw bɛna sanu ta ka taa n'a ye k'a sɔrɔ mɔgɔ ma foyi ma kɛ o la. foyi o bɛ min dun o b'o de falen yan o kɔni t'a tɔ bɛ kɛ bidon kɔnɔ ka bɔ n'a ye. maa tɛ se k'u kɔlɔsi. ni maa b'u kɔlɔsi an kɔni y'a fɔ depuis i bɛ ka bɛ fanga la k'a fɔ fan bɛ yɔrɔ min na k'a fɔ aw ye anw ka sɛni t'an ta ye anw ka sɛni ye walimɔgɔw de ta ye aw jija aw ka fanga don an ka sɛniko la dama anw mana taa wali jamanaw kan n'anw ye dama datigɛ a duguden de bɛ fara e kan e tɛ kɛ damantigi o kɔ dɛ duguden de bɛ kɛ damantigi ye sɛni bɔra sa a b'e bolo lasɔn de mais anw yɛrɛ fɛ yan mɔgɔw bana dama datigɛ a ka sani bɔ ka taa n'a ye maliyɛn yɛrɛ sen t'a rɔ o yɛrɛ dama o jamana bana an bɔ cogo di. Jalo, est-ce que chambre de mine cili ye solution ye nin ko in na. Bon, chambre de mine cili d'abord fo mɔgɔw k'a dɔn a bɛ sariya gafe de kɔnɔ chambre de mine sigira 2011 u ka mandat renouvelé u ka mandat banna 2016 105 donc maintenant 2016 élection ma se ka kɛ Kassim jusqu'à 2024 là Kassim sans chégin mandat fla ça c'est presque 3 mandats 13 ans de haut. Bon maintenant sariya gafe chambre de mine article statut et règlement de côté koni élection ma se ka kɛ ko ministre des mines bɛ se k'u ka mandat prolongé de 6 mois kalo wɔɔrɔ ni kalo wɔɔrɔ in baara ni élection ma se ka kɛ ministre bɛ chambre bɔ yen ka collège dɔ sigi o collège in bɛ na ka se ka élection organiser pour que minnu bɛ fɛ ka don bureau la olu ka na mais an bɛ san 8 de la ma se ka kɛ donc ni autorité de la transition sera ka courage sɔrɔ k'a ci ka bɔ yen cɛkɔrɔba y'a fɔ cogo min na an bɛ foli de kɛ o parce que san 8 kɔnɔna la mun ye minnu tɛmɛna yen mun y'u bali k'a ci c'est la question que nous on se pose. Qu'est-ce qui s'est passé? Mais est-ce que le président a se ka to yen a ka élection labɛn. Non, sariya gafe de côté o. Ko ka u bɔ yen. O de sɛbɛnnen don statut règlement kɔnɔna la o. Mais n'a kun ko k'a tɛ kɛ candidat n'a kun tora yen nɔ. Non, ni du moment que i ka. Donc sariya yɛrɛ de ko k'i ka mandat mana ban e ka bɔ ko 6 mois de bɛ d'i ma. O de sɛbɛnnen don statut. Ils n'ont fait qu'appliquer le statut et règlement hein, mais seulement an ye 8 ans de kɛ pour pas. Mɔgɔw tun bɛ k'u to yen ten. Mɔgɔw tun bɛ k'u min fɛn o fɛn nana ministre fɛn fɛn nana o ma se k'a kɛ. Bon anw yɛrɛ ya pour quelle raison et pourtant sariya gafe de bi i autoriser k'a ci ka bɔ yen. Mais est-ce que chambre de mine ni unité fɛn bɛ baara kɛ entreprise ba ninnu bɛ baara kɛ. Bon chambre de mine bien sûr chambre de mine sigira c'est l'interface ale de bɛ kuma acteurs miniers ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ. C'est-à-dire ni jamana ni nafɔ ni gɛlɛya bɛ ninnu kan. Jɔn de b'u ka gɛlɛya lase jɔn y'u ka avocat ye. Chambre de mine de ye ninnu ka avocat ye. Hali chambre de mine de bɛ taa kuma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ayiwa an ka tɔnden dɔw bɛ nin gɛlɛya b'u kan a y'an dɛmɛ an ka solution sɔrɔ a la i y'a faamu donc chambre de mine ka rôle y'o de ye donc maintenant mine grande mine ninnu fana c'est la même chose n'u ye gɛlɛya sɔrɔ u bɛ se chambre de mine de ma chambre de mine bɛ se jamana ma ka u ka gɛlɛya ɲɛfɔ solution jumɛn bɛ sɔrɔ damabaara fana bɛ ten sous-traitance bɛ ten bon maintenant malheureusement Kassim o de ma se ka kɛ c'est ce qui n'a pas pu se faire mais maintenant n'o ma se ka kɛ autorité fana ils n'ont fait que appliquer le statut et règlement hein, au lieu d'appliquer et c'est tout voilà. Jalo an tun y'i ka kuma bila yɔrɔ min na o ye an ka mini code kura in ye est-ce que o de kɛlen ka Mali ni bariki kari ɲɔgɔn na bi yan et puis bariki ko ko nin dɔgɔkun in mana fɛ ko u bɛ kasa cɛ u bɛ baara dulon. Non code minier m'o bila ɲɔgɔn na audit minier je crois u ma ɲɔgɔn faamu audit minier résultat la parce que audit kɛlen audit ye fɛn dɔw reproche la k'a fɔ manquement dɔw kɛra wari dɔw bɛ yen o ma se ka sara selon ce que j'ai appris parce que ne yɛrɛ ma rapport final ye fɔlɔ ma yira voilà mais n ye min mɛn an bɛ baara kɛ n'o ye k'a fɔ an ye min mɛn voilà donc maintenant que reproche dɔw kɛlen d'u la k'a fɔ montant dɔw bɛ yen o ma se k'o sara o m'o sara jamana ka kɛsi ye bon jamana fana ko u ka fɛɛrɛ kɛ u k'o sara olu yɛrɛ dɔrɔn tɛ société wɛrɛw bɛ yen jamana y'a reproché minnu na bon dɔw ta résoluti ta je pense que o ma dogo i la donc maintenant olu dɔw y'a sara bon dɔw y'a sara voilà dɔw y'a sara hali gundo yɛrɛ la pour que a kana kɛ affaire parce que société minière ninnu filɛ nin u bɛ diɲɛ sur les bourses kuma in ma ɲi u ma a ma ɲi u ma dɛ Kassim ni société ye problème sɔrɔ yan i b'a ye bourse la sisan u ka chiffre bɛ a bɛ chuter de a ma ɲi u ka image Mali dɔɔni
Ah oui, imagine. Donc, Bariki Mago Salon. Non, ça il faut le dire clairement. Bon, maintenant, c'est le plein droit de l'État, Kassim. L'État Fanaka qui apparaît. Oui, tiens de où. Si l'État a des preuves contre toi, tu dois le rembourser. Bon, maintenant, rembourser l'Infana, peut-être il faut voir la méthode pour qu'il y ait tout ce là. Parce que nous, le Mago Sara, parce que peut-être ça va mis Nama. Bon, alors qu'il y a Bariki, c'est la plus grande société. Elle a 25 tonnes d'or par an. C'est la plus grande. Bien sûr. Bon, oui, ça c'est une autre question. Mais Bibi Nani Afrique ta la jet. Ni Afrique la jet bi. Les 5 grandes mines d'or en Afrique. Bariki est Flanay. Oui. Bitugol est 3e en Afrique. Farafina. Bon, maintenant, c'est des poids lourds. C'est des poids lourds, mais maintenant, oui. Ok, je suis Abraham Klakakumoka. Bon, maintenant, auditi, je crois qu'au de Iraka for Wardobe, ou Mosara Jamanaka Kessi. Bon, maintenant, Jamana a une Warin dit. Bon, négociation qu'on fait une femme après, on en a droit là. Bon, comme l'affaire est judiciarisée, on ne va pas rentrer dans les détails. Mais fitini Kalam, on sait qu'on défend. Maintenant, voilà, donc maintenant, ça c'est judiciaire, on ne va pas rentrer dans les détails. Mais en fitini c'est que, en tout cas, ce n'est de l'intérêt de Barik, on est État Kabla. Et ce n'est pas de l'intérêt de l'État aussi. Parce que il faut faire beaucoup attention. Les Bariki Maliens c'est plus de 5000 Maliens. Et Bariki est personnel 90% Maliens. Oui, à 90% c'est des Maliens. Bon, maintenant, si jamais nous manions femme, il faut attaquer Yoro Datoué. Imagine qu'au personnel baby restera dans le chômage. Et puis au Barakela il y a les sous-traitants. Sous-traitants maliens, Bibina. Contenu local. Non, Bibina, en réalité, il faut reconnaître que Bariki à niveau là, sous-traitants maliens ont qu'à étranger. Donc, na jora ou l'oubli Makosara. Donc maintenant, finalement, est-ce que Jamanade on a perdu? Est-ce que l'État n'a perdu? Donc il sera préférable. Bon, on a fait notre samba jodé ou rechikumu. On a la jani on fait. Bon, les multinationales, nous, tous nous pratiquons dans là. Nous, c'est un rapport de force. C'est un rapport de force. Parce que nous, nous, facilement. Mais ni présent à point là, mais alors que au moins minto un reka jamanadenw ye ko tena se k'o to dunan ye ça veut dire que est-ce que ale bɛna sɔn a ka tout ta la. Bon, tout ça, ça fait partie des négociations. Stratégie. Négociation là, c'est la stratégie. C'est comme être à ce là, des prix d'offre. Ne fana bɛ bila à moitié ou bien mon père ne tɛna e ka prix fɛn na mankan bɛ ɲɔgɔn sama sa finalement an tɛ bɛn a la wa souvent n yɛrɛ b'a fɔ feerelikɛla ye ko bon n'i ma sɔn ne bɛ taa i taatɔ la a yɛrɛ b'i wele ko na n ko bɛɛ bɛ k'a la bon o bɛ to la les négociations. Donc Bariki fana fɛ ka fɔ k'a bɛ taa pour an ka fɔ ko a ka. Kassim, les négociations commerciales c'est toujours comme ça. Mais munna olu taara n'a ye fɛn international la. Olu bɛ stratégie de o mais maintenant n'anu bɛnna la tu vas voir qu'ils vont renoncer à ça n'anu bɛnna la u b'o dabila o. Mais il faudrait qu'un fana ka. Mais est-ce qu'on fera Dakar d'où le fana na? Parce que quelqu'un irait d'amana flash là. C'est comme avion volant et copilote. Na ok là avion bina. Ne bɛ duguma ne bɛ jigin. O bɛ cogo min na an bɛ. N'an bɛ duguma k'u bɛ mankan na ne bɛ jigin. O bɛ cogo min na. Nka ni sanfɛla don an bɛ t'u deli. Voilà o bɛ cogo min na. Nin fana bɛ ten. O fana bɛ ten avec l'État parce que n'i y'a jateminɛ an ka intérêt gulonnen don ɲɔgɔn na. Mais ne ma min faamuya Bariki la. Bariki est Canada taille. Et Sud-Africain mo géré cogo di. Bon, oui, ça c'est ni Bariki Takala. C'est la deuxième plus grande société d'or dans le monde. Canada Kao. Canada Kao de do. Mais maintenant le projet fait en Afrique a chama échouera. Parce que en réalité, il faut reconnaître le Canada corruption tout le fait. Et puis les sont corruption ma. Canadien au cas cher gafé là, un Canadien corruption à l'étranger, il est poursuivi au Canada. Bon, peut-être vous savez que mais mon olu dongurutu la faut qu'on banga ta sara. Bon, il faut leur donner aussi l'état parce que l'audit aussi est contradictoire. Ali nebe fait un vérificateur qui a rapport.
quand il dit manque à gagner mo do bota ka fo ko yadu ka soro imagine nga folo o tient c'est-à-dire le manque à gagner ne veut pas forcément en fin ni na ma yi folo o ko te ko ya détournement ça veut dire que il ga hake do be il m'a dit ka hake in soro mo ko te ga détourner là mais peut-être wardo tunga soro masara ou bien era bolo bi est-ce que vous na be ne bolo ou be se ka ben ou be se ka si la volonté est là moi je pense que au Dakar on rebelle là nous en tant que membres de la société parce que en fanam balmo de barala en teru be barala vraiment ça serait pas bien que ni baray ka jo lu be ka ta chômage là mais nous ya bla mo ko be se ka ta abse ka ken mais atse ka ken na fo lu ya parce qu'il faut reconnaître que il y avait tant à follow aux négociations no fait il be 100 francs 100 € kola yan mo ga bara damna la parce que bunu ga hakaw jate na do bara bla la romna donc en réalité déjà que le contrat est en 2026 et au sera ka ba moi je pense que donc 2026 on allait faire un blocage soit avec son entame soit en bas parce que là on m'a biu quand o sharia de o ga fem be se de comme yere ga kuma na anta kisew don ye gouvernement fana kele ki fasa ja kaki fe no be onte min do ala absaka ke an woni ga la yini mi franchement la yini mi c'est que ou ka solution soro siribe barki ba do ngoni on gouvernement be nyokona de o kibara duma aw bulwa o ba no barki fana barake ni bargete barake muna ambe barake ba olutun ka kan ambulo la so sharia la musa ka wakati la ma fi na countum be sanami soro ani artisana de be jala wa ani business mo ko to mi nyana bo katana artisana wala muso be do soro ya on va se nimbe boya ne sa kata dibai katla katra so tetuguni kana di sugu kele na muso ka segen ko sa ma famuya on ka sanu min be ka boya sanu mali sanu atedla artisana tuguni atedla artisana o yere olu yere fana bolo tegalo ka bloki ba jugoro comment anta be chogomi ou te foye la pomme faire felice into la fritisan mais jali ya faut de vieux quoi pour les gars famu donc anga sanu avec on va dlai ability de beta katana ye ouais nous ya dlai on va ka ke chaîne katla kana fera anga muso ma anga muso fana avec la avion de taille kata sai ngana voilà donc on yɛrɛ ka sanu bɔlen na ka sɔrɔ aw ka artisanat ama muna mina yɔrɔ tɛ aw yɛrɛ bolo pour que au moins anga yɔrɔ min bɛ anga kɔɲɔ na denw ka minɛnw dilantɔ anga min bila kɔnɔ anga se k'o sɔrɔ bon i natɔ filɛ sisan an ye ɲɔgɔn sɔrɔ sisan i y'a dɔn o kun ye min ye samuru de ka kan ka sani hakɛ dɔ de bɛ yen ninnu fɛnw de b'o di k'a fɔ jamana bololabaarakɛla minnu fana bɛ yen olu ka se ka baara kɛ olu fana bɛ se ka baara kɛ k'u ka taxiw n'u ka fɛnw sara o bɛ min o Mamadu ba sa wari tɛ baara la tuguni ya artiste o taga ɲininka kɛ n'i y'a ɲininka a b'a f'i ye ko ko cɛkɔrɔba ye kuma min f'i ye k'a t'a ɲɛfɔ an ye koyi o ma musow tɛ taa sanu sa artisanat tuguni taga kɛ bijoutier tɛ yen i b'a sɔrɔ cogo di olu fana maɲumako de la i komi an bɛ maɲumako la cogo min tiɲɛ kɛlen bɛ ka ngalon kɛlen ka tiɲɛ datugu donc Mali sanu yɛrɛ tɛ ye ya yɛrɛ Mali yɛrɛ sanu tɛ ye maliyɛn ɲɛkɔrɔ mais anw de bɛ ka ko fɔ ko sanu de bana anw mako ɲa fo yɛlɛma de ka don an ka sanu baara yɛrɛ la minɛ an bɛ min nɔfɛ dɛ yɛlɛma ka don sanu baara la sanu baarakɛla hakɛ ka dɔn min ka baara ye sanu baara ye o ka dɔn min tɛ sanu baarakɛla o ka dɔn sanu bɛ donna da min fɛ o ka dɔn ni siti ye sanu joli bɔ ni jamana ni dugu ye sanu joli bɔra kɔnɔ joli bɛ di dugu ma joli tɛ di dugu ma gouvernement ye joli sɔrɔ gouvernement ma joli sɔrɔ gouvernement yɛrɛ de ka kan ka kɛ maître monson ye ka maître da koko la ka suma mɔgɔw ni ɲɔgɔn tɛ donc sisan Sidibe n'i y'a faamuya aw kɔni sanu feere tɔgɔ de b'aw la sa kɛ anw kɔni ni sugu dɔ ten dɔrɔn tile kuru kɔ comptoir tɔgɔ de b'aw la foyi sanu yɛrɛ t'aw bolo a tɛ sɔrɔ o tuma ne denmuso ka kɔɲɔ bɛ sa ne tɛ se ka foyi sɔrɔ aw bolo i y'o sɔrɔ la cogo di fo ni yɛlɛma donna ko la kɔntɛ ni yɛlɛma donna ko la e denmuso ka kɔɲɔ kɔnɔ o bɛ kɛ ni sanu de e sigi a faamu
mais fo an bɛ sariya min nɔfɛ dɛ sariya nin kana kɛ koki ye quoi a ka appliquer bɛɛ kan mɔgɔ bɛɛ. donc saw tɛ baara la. anw tɛ baara la. artisanat tɛ baara la. n'i ye mini sɔrɔ yen fana bɛ tɔgɔ birigɔli de. birigɔli. i bɛ taa birigɔli minnu fana bɛ se ka disiba minnu bɛ sugu la i bɛ taa d'olu ma olu fana b'a fara ɲɔgɔn kan. o ma sanu tɛ dulon tuguni artisanat Amadu Sidibe sanu tɛ dulon tuguni artisanat i n'a fɔ an tun b'a ye cogo min na kɔrɔlen yan. ka dulon. ayi o tɛ sanu ye o tɛ dulon bilen. o ma artisanatkaw bɛ mun baara la. artisanatkaw fana bɛ k'i débrouiller ni daɲaw ni fɛnw de sa ka olu ma mun sa olu fana bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ o la cogo min ani mɔgɔ kelen kelen minnu bɛ yen ni min porokotora don min na k'i bolola nɔmiyɔrɔ sɔrɔ kɔntɛ gouvernement ne tun ka kan k'a fɔ nin hakɛ ka labila an yɛrɛ ka bolola baarakɛlaw ye. nin hakɛ de bɛ labila bolola baarakɛlaw ye. a ka se ka feere jamana kɔnɔ. nin sanuba baarakɛla minnu filɛ minibaw bɛ minnu bolo. ayi Jalo tɛ miniba tigi ye koyi. ayisa Jalo n ye misali ta ale kan. ale ka kɛ miniba tigi ye sisan. bon bolofara minnu bɛ yen. olu ka dɔ bila olu ka bolofara fana la. bon nin tɔ sisan olu fana bɛ débrouiller an minnu fana bɛ sanni feere la. an fana ka dɔɔni sɔrɔ an bɛ dɔ sɔrɔ an ka damasɛnɛw bolo an bɛ dɔɔni sɔrɔ minibaw bolo. mais miniba fɛ k'a di. mais Jalo. k'a di Mali yɛrɛ ma o ye kunko ye fɔlɔ yɛrɛ surtout ka anw ka sɔrɔ yan yɛrɛ o. cogo di u tɛ fɛ k'a di jamana yɛrɛ ma. n'a bɛ di jamana yɛrɛ ma président n'u bɛ kɛlɛ bi ko a y'aw ka minɛn cɛ Jalo ye ka yɔrɔ dɔ fɔ n'i y'a dan ne ma bi ninnu tɛ si yan koyi. ba mɔgɔ mana deli yuruguyurugu la n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min ko k'a tɛ yuruguyurugu fɛ a fana b'o bagabaga yɔrɔ de ɲini nin mana fɔ sa a k'a fɔ sa k'a bɛ taa u tɛ taa o n'i y'a fɔ cogo min na u tɛ taa o. mais u bɛ ka faiblesse yɔrɔ de ɲini ni président y'i bolo jigin dɔɔni dɔrɔn u tun bɛ sira kɔrɔ min fɛ u bɛ togo sira fɛ mais a ka bɛɛ gɛn ka bɛɛ bɔ a kasiti kan anw fana balo de an ka jamana sanu ye an balo de an ka dugujukɔrɔfɛn ninnu ye n'i y'o dugujukɔrɔfɛn n'i y'o bazarder cogo dɔ la bɛɛ kɔnɔ o suruku ta ka taa don nataw la an yɛrɛ bɛ mun kɛ nin. ayiwa Jalo an mɔden bɛna mun kɛ sariya bɛ mun fɔ nin na an ka artisanat parce que hakili b'a la k'a fɔ Alu Bubakari Jalo ale tun bɛ fɛ ka fɛn dɔ sigi ko masa Kanku Musa pour que ka se ka feereli kɛ yan an yɛrɛ ka jamana bɛ se ka sanu sɔrɔ cogo min na fɛɛrɛ ni dabali kan ka sigiyɔrɔma don gouvernement fɛ n b'a dɔn k'a fɔ a ma dɛmɛbaga sɔrɔ a la parce que Alu tun bɛ fɛ k'o kɛ pour que an ka se ka sanu dɔ sɔrɔ an yɛrɛ bolo yan ka se ka fɛn dɔ feere dɔ sɔrɔ mais ninnu ta in yɛrɛ ka jugu n'a tɔ bɛɛ parce que a bɛ ninnu bolo autorisation b'u bolo papier b'u bolo fɛn bɛɛ b'u bolo. société minnu bɛ yen n'olu sigilen don sanubɔ kama 15 in u ni ninnu ka hakɛ ko bɛ cogo di sariya bɛ mun de fɔ a la code minier ko cogo di. bon d'abord n'i ye san dɔ la je n t'a dɔn ATT ka wagati de don a tun y'a demandé grande miniw fɛ quantité dɔ bɛ yen u k'o feere u ka to Mali la u ka feere Mali artisanat ma. je crois Ranugɔli de tun bɛ yen sani a ka kɛ Bariki olu tun ye comptoir dɔ dayɛlɛ u b'a fɔ a ma ko Makamusa donc artisan tun bɛ taa sanni n'a ye bon je sais pas a ko labanna cogo min na en tout cas il y avait cette possibilité ka se ka taa sanu u bɛ t'o ravitailler mais actuellement je suis pas n t'a dɔn a fɛn kɛra cogo min mais sinon o kɔni o tun exiger u kan bon maintenant n'i ye ninnu ka problème ta k'a lajɛ ne y'a f'i ɲɛna cogo min na olu sen kelen bɛ ministère d'investissement et commerce la sen kelen bɛ min na bon n'i ye artisanat ta artisanat sen kelen bɛ ministère de l'artisanat sen kelen bɛ mine kɔnɔna la parce que mine baarakɛlaw ka sanu de bɛ taa feere olu ma bon maintenant depuis olu yɛrɛ bɛ sanu bɔ yɔrɔ min na Kasim o de organiser len fana tɛ par exemple n'i ye raffinerie ta k'a lajɛ raffinerie fila bɛ Mali kɔnɔ kelen yɛrɛ ye Sibi ta ye Sibi an ka foli b'a yɔrɔ la PDG Sibi ale ye raffinerie dayɛlɛ. Bon, maintenant, minba dɔw ko non k'a ka capacité tɛ se k'olu ka sanu raffiner. Tout ça, olu bɛɛ ko an y'o débat kɛ on a dit que tant que raffinerie t'en fait en réalité chiffre fɛn fɛn b'an bolo chiffre jɛlenw tɛ dɛ mais maintenant Sibi y'a ɲini État fɛ bon maintenant sisan komi ale tɛna se ka minnu ka sanu raffiner pourquoi sanu min bɔ dabanda la ani jamana ka bɛnbakan kɛ convention o sanu in kana ale fɛ ale b'a raffiner ale ni ninnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Sibi ni ministère ni DNG an yɛrɛ invité an bɛɛ taara yen
ka taa convention signé kasi a ye boisson min ka dumuni kɛ a dan'o ma résultat 0 aw danna dumunikɛyɔrɔ ta in ma ye a banna hali sini a ma se ka appliquer alors que o tun ye moyen ye État bolo ni Sibi sera ka dama baarakɛlaw ka sanu raffiner Sibi ni jamana ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ça on appelle ça partenariat État privé hali ni État yɛrɛ bɛ participer Sibi ka fɛn na donc maintenant quantité fɛn fɛn bɛ u ka orienter ka taa ale ka yɔrɔ la donc maintenant a bɛ raffiner n'a raffiner la Kasim warijɛ kelen kelen i b'a kalama ko warijɛ dɛsɛlen don yan an ka mɔgɔw bɛ taa warijɛ san Dubaï alors que warijɛ bɛ bɔ an ka sanu in na a bɛ ka dɛnɛn min fɔ dɛnɛn bɛ bɔ sanu na cuivre mais na anw y'a cɛ ka taa n'a ye Dubaï an bɛ nin bɛɛ de perdu donc ni sanu kulukutu taara dɔrɔn c'est fini n'a ma koya mais Kasim c'est comme n'i ye bagan ta k'a lajɛ n'i ye misi ta k'a lajɛ n ko bien ni fɛn ninnu n ko bɛɛ bɛ feere hali a golo tɛ feere ya o bɛ cogo min na sanu fana bɛ ten tɔ de sanu gansan dɔrɔn tɛ sanu accompagnélen de don bon père b'a kalama bi est ce que warijɛ bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan mɔgɔw bɛ taa san Dubaï de alors que warijɛ kelen min n'an bɛ taa san Dubaï a bɛ bɔ an ka sanu de la dɛ donc c'est pour te dire que en réalité jamana de ma se ka ko in organiser mais ni ko i b'a organiser Kasim a ka nɔgɔn ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye il faut rassembler tous les acteurs maaw y'a fɔ i ka plateau kan yan don dɔ la il faut les états généraux du secteur minier ka se ka acteurs bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ninnu kana u k'u ka parce que n'u ye ka problème fa solution b'u bolo ils ont la solution bon mɔgɔ min bɛ se k'u dɛmɛ ka solution appliquer ça c'était la chambre des mines a y'a fɔ cogo min na olu de tun bɛ se u jɔyɔrɔ fin olu de bɛ se ka se État ma k'a fɔ an ka acteurs bɛ yan maliyɛnw don u bɛ nin baara kɛ ni gɛlɛya b'u kan an k'a lajɛ an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na k'u ka problème résoudre donc o kɔrɔ ko Amadi aw zennama tɛna na sigi ten dɛ Adi chambre des mines tɛ kɛ aw kɔ kan o tɛ k'an kɔ kan ni Ala diɲɛna ye ni Ala kɔni sɔnna an bɛɛ de b'an sen don ɲɔgɔn sen kan baara nin ka kɛ kelenya kɔnɔ ka kɛ malidenw ka baara kɔnɔ e sigi y'a fɔ farafarali kana ye baara kɔnɔ ni farafarali ma ye baara kɔnɔ a ka di ni fɛn bɛɛ ye a bɛ dugukolo jukɔrɔ maliyɛnw mana bɛn ko la tɛmɛ baara ka nɔgɔ ayiwa mais n'a fɔra k'e kɛrɛfɛ mɔgɔw de ka sɔrɔ ka bon ne ka sɔrɔ ye i ka jamana kɔnɔ ko zan ta ye kɔma ye ni kɔma bɔra ko zan kutu ko kɔma de tɛ fɛn ɲa dɛ Jalo maintenant une minute pour que ka ni a y'a fɔ cogo min na si ni chambre de mine tun b'a ka rôle jouer ninnu bɛ organiser même damabara a bɛɛ bɛ organiser ka ɲɛ Kasim ni chambre de mine b'a jɔ a jɔyɔrɔ n'a b'a jɔ a jɔyɔrɔ la an ɲɛ bɛ mankan min na ni chinois bɛ ka taa don o tɛ kɛ o tɛ kɛ o c'est parce que tous les acteurs d'abord il faut pencher vers la formation Kasim bi n'i bɛ mobili boli n'i bɛ taa permis ta a bɛ tɛmɛ kalo 6 formation kan n ko mais ne permis t'i bolo n ko polisiw b'i minɛ o bɛ cogo min na chambre de mine de tun kan ka damabara organiser ten k'a kɛ baara ye un travail professionnel Kasim bi bi in na mɔgɔ maliyɛn bɛ baara kɛ dama na c'est plus d'1 million de maliens dama na bon n'a fɔra anw ma se k'o organiser k'olu t'u yɛrɛ ma ten a ka d'u ye cogo min na u b'a kɛ ten a ye min fɔ même sigidaw tiɲɛnen don a bɛ cɛ ka taa di jamana wɛrɛw sigidaw tiɲɛnen don et puis a mankan ka ca dɛ a mankan bɛ caya parce que c'est pas organisé bon maintenant ni bɔra i bɛ mankan misɛnnin fɛn fɛn la sa a bɛɛ b'o de nɔfɛ bon maintenant ni chambre tun bɛ ka rôle jouer nin bɛɛ b'a ka hakɛ sɔrɔ wa nin bɛɛ bɛ organiser ka ɲɛ et puis jamana o ye chambre de ka baara ye o chambre de ka baara ye et puis jamana bɛ miliyari min sɔrɔ o la Kasim n bɛ se k'a fɔ ani minnu tɛ jan ɲɔgɔn na ah oui minnu bɛ min di ni damabara organiser damabara c'est plus d'1 million le nombre de sites miniers au Mali Kasim ça avoisine plus de 600 sites ah oui bi na dama bɛ bɔ site min na n'i y'a fara ɲɔgɔn a ka ca ni 600 ye bon maintenant n ye min f'i ɲɛna c'est il y a plus d'1 million c'est vrai dunan dɔw b'an fɛ Burkina bɛ o ka ca la mais ni maliyɛn bon min fana da gulonnen don a la a ka ca ni million 2 dayirimɛ a ka ca ni million 2 bon maintenant moi je pense que n'an ye secteur in organiser ka ɲɛ le premier bénéficiaire o ye olu yɛrɛ fɔlɔ ye filanan jamana de b'a nafa sɔrɔ parce que mais Jalo munna o fɔnkɔɲɔgɔnkɔ misɛnnin minnu bɛ yen sisan i n'a fɔ an ye min ye Narena Yanfoyilakaw fɛ yen chinois bɛ na u ka permis ban wagatiw sera u bɛ na ko goloba ka taa don kɔw kɔnɔ ka taa don forow kɔnɔ mɔgɔw bɛ minɛ ka bila kaso la finitigiw ni juges ni fɛnw foyi tɛ faamuya la mun bɛ se ka kɛ pour que k'o ban o ye bɛɛ organisation de Kasim o bɛɛ ye organisation de o ni ko labɛnna n'o ka ɲɛ ni si tɛ bɔ a la Kasim tout ça là c'est une question d'organisation c'est ce qui nous a manqué
Ali Draghi bara o y'a interdit an ko an ma jɛn n'a ye. Pourquoi? Parce que Gallo kuma dɔw fɔra o ma olu tɛ tiɲɛ dɛ. C'est vrai que kɔlɔlɔ b'u ka baara la, ça je ne contredis pas. Mais kuma dɔw fɔra o ma olu tɛ tiɲɛ. An bɔra k'o démontrer olu tɛ tiɲɛ. Bon maintenant à secteur Kasim ni e bolo Draghi minnu b'a kɛ ji la. E bolo banana Kasim. I sera dɔgɔtɔrɔ fɛ yen. A ka fɔ dɔrɔn ko a bolo tigɛ ka bɔ yen pour que bana ka nɔgɔya. C'est pas ça la solution Kasim. I b'a ɲɛɲini k'a dɔn. Kɔlɔlɔ bɛ yɔrɔ min na i b'olu dilan. Banakisɛ bɛ yɔrɔ min na i b'a organiser. Mais ni e salayara ko organiser la k'e bɛ to interdit parce que i bɛ taa kɔlɔlɔ dɔ sigi parce que ça va se faire dans la clandestinité. Ayiwa. Voilà. An ka wagati bɛna se nɛgɛjurutigiw ka wagati ma. Nɛgɛjuru sira ye 92 42 42 30 ye yan'o cɛ a kun ka d'an ye lithium yalama an ɲɛ koro fana wa parce que n ye dɔw ka sɛbɛnni y'a la u ko n'olu tun bɛ yen k'a tun tɛ kɛ nin cogo in na k'an tun bɛ se ka fɛn sɔrɔ min ka ca ni nin ye jamana ɲɛmɔgɔ dun fana y'a jira k'a fɔ dɛ ko a ka d'an ye an k'a bɛɛ sɔrɔ ko mɛ fo an k'a bila an kunna k'a fɔ a dɔnniya a n'a baara kɛcogo ɲuman o fana kalanw kan ka kɛ ka se ka fɛnw sɔrɔ yaasa an bɛ min nɔfɛ o ka se ka sɔrɔ bi e yɛrɛ bolo lithium min kuma fɔra lithium min baara kɛra jamanakuntigi yɛrɛ ye laseli dɔw kɛ a la hakilina jumɛn b'i la lithium min na. Nin ye tare parce que an ye Mali dɔn ni sanuko de. On peut dire que ni sanu bɔra la an yɛrɛ an bolo jigin a tɔ bɛɛ la. A tɛ ko an fɛ yan o. Ayi o dɔrɔn tɛ mais Kasim n'i ye calcaire ta k'a lajɛ. O t'o ɲini o. Min bɛ kɛ ciment ye. Mais il y a plus de 2 milliards de réserves Kayi fanfɛla la. Jamu. Mais anw bɛ taa ciment importer ka bɔ Sénégal, Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire n'a même pas un gisement de calcaire. A kɛra baara ye. A kɛra baara ye. N'i ye nɛgɛ ta k'a lajɛ. Nɛgɛ kelen nɛgɛ bɔnnen bɛ Mali kɔnɔ yan. I denw ka baarakɛla. N'i ye bauxite ta k'a lajɛ an b'a fɔ ko Guinée Mali a une très grande réserve de bauxite. Kelen. Mali bauxite kelen. Guinée dun bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ n'o de ye. Mais Kasim n k'a ka bon i bɛ uranium ta. Uranium kelen. O bɛ yan. Mais Kasim le Mali a l'une des plus grandes réserves d'uranium en Afrique. I bɛ Adradesi fo Mali Nord problème ni uranium ko ni pétrole ko c'est voilà tɔ b'a dɛ. Le Mali a l'une des plus grandes réserves d'uranium en Afrique. C'est pour te dire n ye damadamanin ta. Donc an yɛrɛ m'an ka dulon maa la yɛ. Non an m'an tɛ ka dulon mɔgɔ la o Kasim. Bon sisan an ye nin bɛɛ fililen to yen ka taa an ɲɛsin sanu gansan ma. O dun bɛ ban. O bɛ ban hali n'o tɛ ban il faut diversifier l'économie. Fɛn wɛrɛ ɲini. I bɛ dɔwɛrɛ fara. I bɛ dɔwɛrɛ fara sɔrɔ kan. Ka dɔɔni ɲini. Grâce au lithium ko a man daminɛ bi koyi a recherche parce que mɔgɔw fana ɲɛna ni mine bɔra. Ko san kelen baara don mine baara de a bɛ san 10 baara de kɛ. An yɛrɛ taga ko caman kɛ Buguni ni kuma in tun bɛ fɔ an ɲɛna f'an b'an tulo ca. A recherche bɛ se ka san 10 san 20 kɛ. Ne hakili b'a la 2005 an kun taatɔ don défilé la Sikaso. Abdoulaye Wade ale tun ye ATT ka invité an jiginna Buguni ka dumuni kɛ yɔrɔ min u ye dugu jukɔrɔ nafa ko in fɔ an ɲɛna wagati. Voilà c'est ça. Mais o tun tɛ minnu filɛ nin ye k'a baara kɛ o tun t'olu yɛrɛ o tun ye mɔgɔ wɛrɛw de. Bien sûr mais minnu bɛna bɔ généralement ni recherche kɛra i bɛ taa sɔrɔ société dɔ bɛ ale ka baara ɲɛsinnen don recherche dɔrɔn ma. Bien sûr. Ale tɛ fɛn wɛrɛ kɛ n'o tɛ. Non ale bɛna n'ale ye ɲinini kɛ ka réserve estimer mais o société de bɛ risque ta. Parce que n'a ma ɲɛ ale perdira. Bon o de y'a to Banque mondiale tun y'a demandé an fɛ an k'an sen bɔ a la parce que ni jamana ye wari don a risque b'a la. N'i ma se ka fɛn sɔrɔ yen bon surtout ni wari ɲɛnama t'i ka jamana kɔnɔ risque b'a la. I bɛ wari bɛ taa la. Wari bɛ taa fo. Maintenant c'est pour là ils ont demandé an k'o to ninnu bolo donc ninnu bɛ risque ta u bɛ na n'u ka centaine de milliards u bɛ recherche kɛ n'olu ye recherche kɛ ka gisement sɔrɔ ka estimer olu fana b'a feere mɔgɔ wɛrɛ de ma. Olu yɛrɛ tɛ se k'a bɔ. Olu tɛ se k'a ta bɔ olu b'u ka gisement in feere mɔgɔ wɛrɛ de ma o mɔgɔ wɛrɛ in de b'a san sisan ka sɔrɔ ka a exploiter daminɛ n'i ye Gualamina ta Gualamina tun ye Farfin de ta ye c'est une société australienne olu fana y'a feere société wɛrɛ ma o société o kɛlen k'a feere olu de taara Morila san n'a wari ye mais comme lithium bɔlaw don expérience t'u la sanu bɔ la o taara Morila san o bolila ka taa k'o to yɛrɛ parce que o kɛra échec ye i tɛ min dɔn i t'o dɔn quoi donc maintenant Gualamina olu y'a feere sisan chinois de y'a san n'u b'a fɔ a ma ko Ganfeng n'i ye Ganfeng ta bi diɲɛ kɔnɔ olu de bɛ mobile électrique dilan olu de bɛ panneau solaire batterie lithium ninnu c'est-à-dire ils sont au début de toute depuis chaîne d'ampleur fo ka taa laban fo ka taa kɛ produit fini olu de b'a la bon maintenant olu y'a ta
Il est estimé que le Mali, actuellement, on est le premier producteur de lithium en Afrique de l'Ouest. Gualamina Mini, n'a et production sera. Le Mali va être le deuxième producteur de lithium en Afrique. Et tiens-toi bien, mine Kelenfana B qui est en cours. Il y a une Buguni Marala, ou Fla Garalo Sraka. Allez, le droit. Lithium. Bon, là, les fana production d'Amneko fera Gualamina. Le Mali sera le premier producteur de lithium en Afrique. Et le troisième dans le monde, Kassim. Bon, maintenant, c'est ça. Lithium est non frère, tu as fait avec ça, nous Ante foi sera là. Parce que n'a pas raffiné. Parce que ça nous est raffiné fait. Bon, lithium fana bina chéde katana et Côte d'Ivoire sans Pedro. Voilà, on va kuma fo. Nera pays Côte d'Ivoire là, ko be yene. Exactement. Malien tawaro ka boka mo Côte d'Ivoire là, kanu nga lithium ka ta bo Côte d'Ivoire pour fait. Mo ka kuma c'est la géopolitique. Ouais. Géopolitique est bega intérêt. Jamais pas intérêt de défendre. Kassim. Peut-être mais Côte d'Ivoire ganzo. Avec me fou à vous. Mais Niger pétrole était bien. Maintenant le monde est géopolitique. Bibi na Kassim bien sur les meilleurs sur l'économie. Domaine de là. Numéro 92 42 42 30. Donc maintenant lithium est 600. 42 42 30. Voilà, donc lithium est 600. Abna Mali la position de là. Bien revena sera rien. Nengo diamé sera rien parce que économiquement fin de bambolo lu mako be mina. Bon si ça en chinois de tega be nyoko. Bibi Kassim dans 10 ans, il va se faire dans 20 ans, il va mobiliser essentiellement une moto à dessin. Hein? Dans 20 ans, oui à Charlie Bay. Moto Kosani na été moto électrique ya. Mobiliser le tawe kaba. 100 ans Kassim était moto essentiellement moto. Lithium fait. Moto électrique ou de bena. Ukanga sira odla folo. Bon maintenant Kassim sira odla ne. Kassim garalo sira ko odla folo. Kassim overgland mena c'est les batteries à lithium. Bon maintenant na anka mais Diallo président e kuma do fa ko u bina na batterie de la roski ngulamina ko ina o de doa maintenant mo ke zero do na ko na ta beke ko ka na mo ke sanu kera to Mali sanu troisième producteur et a fait mais foi Kaisera bibi na Kenya basira c'est pratique on le complet donc maintenant si ça anga minke anya ira minu ke sanu na anga no ke lithium na se ko kelenka ale ko ni ka dama wa ba non avec quatre collines mais maintenant c'est qu'on peut faire c'est à l'État malien d'aller négocier avec le président chinois, les dirigeants chinois. Parce que les entreprises chinoises, là, c'est pour l'État chinois. Hein. Non, maintenant, on va négocier avec Jamana de faire. Mais est-ce que Anga Jatamina Kaladobe et Fenkaofe, Chad Kaofe, Aleko Niae ko sommet là, ko Chine président ko anga partenaire na ke stratégique ko Mali lithium no fa ko lithium malade ko fo ko Mali autorité ka famia ka ko ou ka fait ñini affaire fait mi nga gele pour que ka se ka fin sur mi be o ka bien sûr lithium oui mais c'est la vérité lithium bala uranium fana bala et qui sont stratégiques sur le côté énergétique. Donc maintenant qu'est-ce qu'on peut faire? On a négocié faire on a fait que lithium in bec na bon la Chine partie d'obé vraiment on a usine créé malaya on a nous le bec actionnaire partenaire follow INPP comment taxi on a chinois de baraka les chinois étaient directeurs l'adjoint était malien INPP nous bec era tentori bon il faudrait qu'on a tout partenaire modèle là on a siki ka Ougatana non ça nous arrange pas surtout avec le Côte d'Ivoire non maintenant sera ka batterie glaro daele et au cas panneau solaire batterie à lithium nous y wo wala bena ke sababu ka do ba électricité ko problème wallahi donc maintenant namboro là mo blue panneau de cancer era no fi amena ndega ne la panneau de solution donc maintenant antaro système ga batterie ka glam malaya ame bola Kassim on peut demander que moto électrique ka glam malaya ame bola ma faut voiture électrique parce que matière première ba on est fait alna soro luwe yanku ko wa président do fo ko on me fa ka fin chamange mais doni ay non autant non ça il faut non Kassim tout récent ay ga nyira hagli tigi ga kuma do la mu to ka fo kuma chama nga sanu nationalité ko no ka nga doni ay ni non c'est vrai c'est pour l'ali joroba kuma do fo oronna moi je pense que anga alache ka ko glan to sura parce que
bamanan mana mɔgɔ b'i tɛgɛ bɔ kunnatɔw ka hakɛ to i b'i tɛgɛ bɔ kunnatɔw bolo ka sɔrɔ i m'a tu fa mɔgɔ mago ɲɛ n'a tɛ dusu n'i y'a ye an ka entreprise publique Kasimu i bɛ nationaliser i b'a di a bɛɛ bɛ taa faillite la tuguni tɛ s'a kɔrɔ o b'a bɛɛ la taa faillite la ni ne bɛ mɛ keba ni e balimaw ni teriw k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de an ka entreprise état jumɛn bɛ yen bi Kasimu i bɛ se k'i sɔnni da min kan ko k'a bɛ k'a di bon tu t'imagines e ka taa an ka ninnu e k'a fɔ k'i bɛ nationaliser k'a di maliyɛnw ma Jalo m'a fɔ an tɛ se k'a bɛɛ kɛ Jalo ne bɛ to k'o de fɔ yan n ko san daminɛ walima san bantɔ conseil d'administration bɛ kɛ tɛgɛrɛ bɛ fɔ ɲɔgɔn kun san kɔnɔna syndicat bɛ wuli baarakɛlaw bɛ bloqué n'o ko tuma na conseil d'administration ye mun de ye c'est que a ma tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye parce que a ɲinɛna fɛn bɛ ko fo problème ye gɛlɛya yɛrɛ bɛ na ali est-ce que bi mais maintenant ne b'o conclure ni min ye le cas de lithium de Gualamina an k'a négocier avec les Chinois c'est-à-dire qu'on puisse transformer ka matière d'eau transformer sur place Malaya et que an nous ga comme on le dit partenariat état privé an ko kan réunion jamana an ko développer par exemple en 35% mina c'est une minorité de blocage folo la imagine 10% de rente me bolo et te yini ga dépenser là mais ni e yɛlɛla ka na 30% na conseil d'administration na poids bɛ e la o foyi tɛ kɛ e ɲinɛ ma et foyi tɛ kɛ taa sans ton accord n'an taara ten dɔɔni dɔɔni an ka mɔgɔw former i n'a fɔ président y'a fɔ cogo min na an ka mɔgɔw former n'an ye mɔgɔw former dɔɔni dɔɔni sinon fana y'a kɛ ten tɔ de koyi sinon ma girin k'a kɛ ten a fɛn dɛ u taara dɔɔni dɔɔni u ye dɔnniya sɔrɔ tubabuw bolo dɔɔni dɔɔni fo ka s'u yɛrɛ kɔrɔ sisan à tel point que tubabuw yɛrɛ bɛ t'u ka fɛn dilan olu yɛrɛ fɛ yen moi je pense que an ka taa n'o ɲɔgɔn méthodologie ye an ka a lajɛ an k'an ka mɔgɔw former et surtout la qualité de la formation la ressource humaine tant que o t'an bolo fu de b'an bolo quoi parce que aw bɛna na don lithium na wa jamana sɔrɔ n'a bɔra jamanaden bɛɛ ka nafa de b'a la n'a kɛra bɛɛ jɛ baara ye anw fana bɛ lithium na dɛ n'a kɛra jamako ye ka kɛ maliko ye président a dayɛlɛ n'a bugunin bi fɛn kura don fɔlɔ bon fɛn kuralama i tɛ se ka nafa sɔrɔ fɔlɔ f'i k'i da o kɛrɛfɛ mais n'i dar'o kɛrɛfɛ fɛnɛ e kana sinɔgɔ ne sinɔgɔra e ta bɛ kɛ n sigilen bɛ yen ten dɛ ayiwa an bɛ hakɛ to dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo allo oui ani ɲaguma nba ni ɲaguma i tɔgɔ ni jamu Kulibali ka bɔ États-Unis i ka ɲininkali ye jumɛn ye voilà bon ne bɛ fɛ ka ɲininkali de kɛ Mali la souvent an bɛ to ka dɔw ye débat la u b'a fɔ ko aw b'a fɔ ko nin bɛ Mali la ko nin bɛ Mali la k'a bɛɛ nkalon est-ce que pétrole ko pétrole bɛ Mali la tiɲɛ de don wa ou bien tiɲɛ tɛ dɔw b'a fɔ k'a fɔra ko pétrole foyi tɛ Mali la ko depuis san joli joli k'a bɛ fɔ nin bɛ Mali la nin bɛ Mali la uranium b'an bolo nin b'an bolo ko foyi tɛ yen bon non on comprend pas i t'a dɔn i bɛ se ka information sɔrɔ cogoya min na u b'a fɔ ko cadastre kɛra mais i tɛ se ka accéder information la i t'a dɔn min yɛrɛ ye tiɲɛ min tɛ tiɲɛ tuguni quoi ayiwa Jalo perdinen don a ko la Jalo bɛ nin jaabi sisan bon o bɛ diya n ye kosɛbɛ yɛrɛ de ko n b'u bɛɛ lajɛlen fo vraiment n b'i ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo merci beaucoup Jalo nin ye kɔni ka ɲininkali ye effectivement ne yɛrɛ ɲininkali sɛbɛnna kosɛbɛ Mali pétrole ko Kasim siga t'a la pétrole bɛ Mali la ni mɔgɔ min ko ko pétrole tɛ Mali la c'est que a tɛ géologie ɲɛdɔn mais anw ka domaine na a bɛ fɔ fɛn dɔ ma ko indice dɔ bɛ a bɛ fɔ ma anomalie dɔ bɛ a bɛ fɔ ma ko gisement étape de don mais ni e ko fɛn bɛ yan Kasim tant que i m'a bɔ fɛn t'i bolo dɛ lithium n'a tun fɔra mɔgɔw ye a 10 ans ko lithium Mali la o bɛ da la wa n ko bi de usine sigira ni mɔgɔw ye ne yɛrɛ ko a don ko ne tɛ lithium n ko fana y'a fɛn o bɛ cogo min na pétrole fana bɛ ni gaz bɛ ten tɔ de o e ye baara k'a la cogo o cogo tant que mɔgɔw ɲɛ t'a bɔlen na u b'a fɔ ko dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko nin ye nkalontigɛla de k'a bɛ ka fanga de défend a bɛ fɛ ka fanga publicité kɛ fɛn min yɛrɛ basɛnw kun dira ka ban aw kun dira jamanaw ma il y a l'indice du pétrole au nord du Mali siga n'a foyi t'a la je dis bien indice bon maintenant indice bɛ yen indice kɔrɔ ko n ye taamasere dɔw sɔrɔ min b'a jira a bɛ yan mais quantité joli don Kasim o fana n'a dépenses n'a recherche bɛ ɲɔgɔn na dɛ yen de miliyariw bɛ don a la n'i ye Tchad ta k'a lajɛ Tchad pétrole u tun b'a dɔn pétrole bɛ yen
indice de do mais a wari tun tɛ hali Tchad état bolo ka a baara financer Banque mondiale de a financé mais Banque mondiale kɛlen k'a financer pétrole bɔlen Banque mondiale est actionnaire à tel point que au début ma ko maintenant montant dɔ bɛ an b'o bila pour la génération future il a accepté parce que Kassim wari min t'e bolo n'i ko an ka pétrole bɔ bi pétrole puits kelen n'i ko i b'a se c'est 10 millions de dollars. Est-ce que Mali bɛ se k'o wari dɔ a bɔ a poche kɔnɔ k'a b'o et puis risque b'o la yɛ il n'est pas sûr que il n'est pas sûr que e bɛ quantité min nɔfɛ i bɛ t'o sɔrɔ yen donc ce qui fait que tu es obligé de faire appel aux multinationales olu bɛ risque ta n bɛ misali filanan d'i ma Arabie Saoudite roi a ye Roosevelt reçoit sur le bateau Roosevelt a y'a sɔrɔ américains y'a ko pétrole bɛ yen Roosevelt natɔ la komi u ko ko olu ye chrétiens ye ko kafiru do ko tɛ se dugukolo mais n ko wura taara a sɔrɔ fo bateau kan a ko richesse b'aw fɛ an bɛ se k'a bɔ mais aw ni anw kun kelenna tɛ kelen ye e b'o kɛ cogo di Kassim a négociation ma nɔgɔya dɛ wura taalen a y'a ka mɔgɔw lasigi a ko bon pétrole bɛ anw fɛ yan ninnu ni anw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ja n'u ma bɛn mɔgɔ min ma n b'i exécuter et il a exécuté quelques personnes minnu ko ko non ko américains tɛ se olu ka dugukolo kan donc c'est pour te dire fɛn bɛ ye e fɛ yen a moyen t'e bolo a dɔnniya tɛ e bolo Kassim e bɛ mun kɛ sisan diyagoya n'olu bɛ baara kɛ donc je résume a ka fɛn na pétrole bɛ yen gaz bɛ yen mais quantité min bɛ yen min b'a jira k'a fɔ ko a bɛ se ka bɔ an bɛ nafa sɔrɔ a la o de études ma kɛ ka ban o étude fɔlɔ minnu kɛra ka ban Kassim Eni ni Sonatrach Algérie société dɔ bɛ yen olu ka puits fɔlɔ tun kan ka kɛ février 2012 janvier 2012 Mali nord makan wulila tout était préparé pour que le premier donc finalement on a tiré le lien qu'est-ce qui se passe jɔn de bɛ nin kɔfɛ munna a tɛ se ka kɛ il y a des raisons géopolitiques o raisons géopolitiques Kassim e t'o dɔn ne t'o dɔn jamana ɲɛmɔgɔw de bɛ se ka réfléchir o kan ka bɔ par exemple ani Russie ka di bi tout le monde sait que la Russie pétrole là mondialement c'est des grands experts nani Russie sera ka bɛnkan sɔrɔ ka yɔrɔ sécuriser u ka société u kana a sondage na baara kɛ Kassim an bɛ nɔ bɔ a la sisan mais tant que an bɛ talon na multinational de ni ɲɔgɔn cɛ Kassim an bɛ san tan kɛ munumunu na dɛ sinon pétrole bɛ yen uranium bɛ yen uranium problème faleya l'uranium de faleya n ko tun kan ka bɔ ka projet n'a fɛn bɛɛ tracer k'a ban pewu i b'a dɔn mɔgɔ min na n'o baliya turamuso dɔ bɛ ko Eva Joly parti écologiste min bɛ sɛgɛsɛgɛliba ninnu o de bɔra Faransi ka na fɔ ATT yɛrɛ yan ko ATT kana sɔrɔ ko uranium bɛna bɔ yɔrɔ min na ko duguden dɔw sigilen bɛ yen ko émanation ni fɛn mais elle oublie que centrale b'olu yɛrɛ ka ville kɔnɔna na e b'i pan ka bɔ yen n ko mais a ka bɔ hakili ma Kassim donc c'est pour dire qu'à l'audité faleya yɛrɛ uranium bɛ yen et puis il fallait baara ni fɛnw bɛɛ kɛra k'a ban pewu a tɔ tun tora dɔrɔn k'a labɔ donc maintenant an bɛ fɛn o fɛn fɔla k'a bɛ yan a bɛ yen mais tant qu'il m'a bɔ Kassim a tɛ yen dɛ mɔgɔw b'a f'i ɲɛna k'a tɛ yen bon ni min fara t'a kuma yɛrɛ ma dɔw b'a fɔ ko non ko cɛ i bɛ ka espoir fu di mɔgɔw ma alors qu'en réalité ça existe voilà n bɛ se k'o de fɔ a ka réponse la. ayiwa nɛgɛjuru sira ye 92 42 42 30 ye ni maa min b'a fɛ k'u da don baro la ka se ka faamuyali kɛ ko n'an tora tan Adi ko don la ko sɛnɛ tɛ kɛ dɛ ko parce que ko min ye sanubɔlaw kɔni kɛlen don ka fan bɛɛ lajɛlen tiɲɛ an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔ tɛ to ba tɛ to foyi tɛ to. fɔ sanfɛ o n'o fɔ duguma dɛ o fɔ sanfɛ. don nata an bɛ ka taa sira min kan fɛn k'a tigi lɔ dunbaga k'a dun jamana ka dɔn ko denw b'a fɛ a bɛ ka denw sɔrɔ baara min bɛ ka kɛ yɛlɛma ka don a la anw ye mɔgɔw ta ka bɔ Bamakɔ yan ka garidiw k'u sara an n'u ka jɛ ka taa Kɛɲɛba an taalen Kɛɲɛba an taara Falimé fɛ garidiw yɛrɛ ko non ko nin tɛ se ka kɛ mais bien gɛnsɛn n'a sen lɔle bien gɛnsɛn k'aw tɛ ye dugudenw yɛrɛ de bɛ ko nin kɔrɔ dugu bɛ ka poli ye dugudenw yɛrɛ de sen b'a la bon don natal la an tagatɔ mana ka kɛla ɲama fo ni bɛɛ natɔ kɛra kɛ Bamakɔ an ka sow jɔ ɲɔgɔn sanfɛ k'an sigi kɔntɛ dugukolo ko kɔnɔ o bɛɛ b'a Mali kɔnɔ bon Ala k'an kisi a sitana ma
mɔgɔl ka nakɔw tɛ to yen mɔgɔ fila b'an fɛ yan bi olu ye tiɲɛli don an kun dɛ an voisin dɔw bɛ yen ba ni mɔgɔ sigira k'aw kɛra kelen ye i t'a sɔn bɛɛ fɔ mɛ a bɛ sɔn jugu min k'e bara a t'o k'a yɛrɛ bara dɛ ko ka kunda bagajugu minnu bana don an ka miɲɛnkun na k'a don kan n'i taara bi ka sɔrɔ i hakili bɛ kɛ ko saribɔn jenina don saribɔn tɛ dɛ dugukolo jenitɔ de don ayiwa dɔ bɛ nɛgɛjuru la i b'a hakɛ to an b'o ta alo alo an su o b'a ni so somo o baasi an bɛ ala tanu baasi saba saba i yɛrɛ don baasi o tɛ nba o m'i ka invité fila bɛ fo u bɛɛ lajɛlen tulo b'i la bon ne ka ɲininkali ye mun ye bon en fait bon u b'a fɔ ni ressources bɔ in bɛ mali kɔnɔna la mais ressources min tɛ se ka bɔ pour que jamana bɛ se ka développer cogo min na o tɛ se ka kɛ ayiwa ne ka ɲininkali y'o ye ka ressources bɔ hali n'a fanga t'anw na a moyen t'anw ye k'a kɛ mɔgɔw ka se ka na pour que u ka se ka bɔ jamana bɛ se ka avancer cogo min siraw bɛ se ka dilan bon jamana bɛ se ka développer cogo min bon ni y'a jateminɛ sanu bɔyɔrɔ in fana la yɔrɔ ninnu a bɛɛ tiɲɛnen yɔrɔw bɛ chinois bolo ni chinois ye u bɛ dingɛw sen o yɔrɔw bɛɛ tiɲɛ bon état bɛ fɛn tɛ fɔ bon yɔrɔw bɛ tiɲɛ dɔrɔn maliyɛn fo f'an yɛrɛ de ka an ka changer quoi sinon ça ne va pas ça ne va pas ça ne va pas du tout bon ne ka ɲininkali t'o ye ayiwa ka su yɛrɛ kɛ amina rabi a bɛ k'i ka kuma bɛ ɲininkali kɛ ko an ka nafaw ani an ka sigidaw n'o tiɲɛni voilà anw ka nafa sɔrɔ ba depuis a fɔra ko sanu bɛ dugukolo jukɔrɔ kɔ tɛ to yen dugu tɛ to yen mɔgɔ ka nakɔforo tɛ to yen dugu dɔw yɛrɛ sigilen san 50 bi o dugumɔgɔw bɛ kɔlɔlɔ la don nataw o tun bɛ ntɔnya jɔ siniwaw an n'u bɛ baara la an bɛ minɛnw san u bolo u bɛ minɛnw d'aw ma mais siniwaw ta t'an ka dugukolo ye dɛ an ka commerçants mana taa sini i bɛ siniwa wɛrɛ de bili ɲɛ k'i ka minɛnw san a k'i ni sigilen sɔrɔ e tɛ se ka don dugu kɔnɔ k'i yɛrɛ kɛ komi e ye siniwaden ye mais pourquoi olu bɛna an ka laadala dugukolow a n'an ka kɔbolow yɔrɔ minnu ye lienw ye ko mɔgɔ tɛ s'u ma a bɛɛ tiɲɛlen don mais mɔgɔ fila t'o fana kɔrɔ dɛ maire b'o kɔrɔ dugutigiw b'o kɔrɔ ba dugutigi hakili la dunan kɔni nalen ka na moto san ka d'e ma e kɔni b'a dɔn ko dugutigi o ye lajɛ k'a fɔ e ye moto kotɔ de ye o kɔntɛ a nalen min nɔfɛ i ka dugu jukɔrɔ o ka moto kun ka dɔgɔ o la o e sigilen dugu min kunna san 100 e kɔnɔ di dunan ma o ko dɔ tiɲɛ tile damarɔ mais n'an ye nin bɛɛ dɔnni la gouvernement kun gouvernement tɛ yaala ka nin bɛɛ ye o mais n'a yaala k'a ye don o don a bɛ anw ka kɔdi bɛɛ lajɔ pep ayiwa an bɛ nɛgɛjurutigi dɔ ta Jalo bɛ sɔrɔ k'a ka farankan kɛ allo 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 Ansu salamu alaikum waaleykum assalam i yɛrɛ don baasi foyi tɛ alhamdulilah awa i ka ɲininkali ye jumɛn ye bon ne ka ɲininkali tɛ ne fɛ n bɛ fɛ ka Kasimi Tarawele yɛrɛ de fo kosɛbɛ o diyara n ye a ka kumakanw ka di ne ye kojugu ayiwa an yɛrɛ b'i fo n b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ i ka cɛsiri ni i ka kunnafonidiw la merci beaucoup alhamdulilah n yɛrɛ mɛnna k'i yɛrɛ ɲini k'a sɔrɔ kosɛbɛ o diyara n ye awɔ i ni baraji i b'an wele ka bɔ min n b'aw wele ka bɔ Kalaban hôtel Sanga la d'accord awɔ ala ka baara jidi amina yarabi wagati bɛɛ n'i ka kunnafoni su ye a diyara n ye awɔ merci beaucoup merci bien ala ka dugu ɲuman kɛ amina rabi Jalo farankan jumɛn bɛ parce que ne bɛ se ka min fara o kan pour que an tɛ dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ninnu bɔ a ka se k'an nafa k'an bɔ fantanya kɔnɔ Kasimi an ka jateminɛ nous on a des experts an caman farala ɲɔgɔn kan pour que ka association APVRM créer
pour que ka jamana dɛmɛ ni hakili ɲumanw ye kasi ma an ka jate la ni lithium ni sanu gansan n'a contrat géré la ka ɲɛ ka contenu local dɔ ba la kasi san o san an bɛ wari min sɔrɔ a dɔgɔyalen ba jamana bɛ wari min sɔrɔ c'est 5000 milliards o y'a dɔgɔyalen ba ye dugu jukɔrɔ nafa minnu bɛ ka nabɔ bi min bɛna bɔ o y'a ye minnu tɛ n'ale fɔlɔ a ka organiser contrat ka dilan ka ɲɛ transparency ka don a la jɛlenya ka don a la dɛ a ka kɛ tilennenya kan wari minnu bɛ déclarer que ça soit exactement déclaré comme il le faut au minimum Kassim on en a pour 5000 milliards Kassim 5000 milliards jamana budget national bi na c'est environ 2800 on a que 3000 milliards Kassim il faut 5000 milliards là tu as 2000 milliards que tu peux investir tu penses que nous on a 5 milliards tu penses un bolo là mais avec 2000 milliards par an sera du même usine jolbe c'est ko glamal la hôpital jolbe c'est ko hôpital jolbe c'est ko jamal la non terrain est-ce qu'il veut de ce terrain là oui c'est en quel endroit Kassim tu fais 2 ans. Chaque année, tu as un minimum tafana. Chaque année, tu as 2000 milliards d'investissement. On a dit que ça dépasse, c'est dans les 50 à 100 milliards. Ça, c'est dérisoire devant 2000 milliards, Kassim. Il sait comment joli job. Donc, c'est pour te dire. Voilà, donc c'est pour te dire que tout est une question de vision et de volonté politique. Et en tant qu'Adonfana, et Mali économie simbéré ressources minières de l'or est le premier produit d'exportation de l'État malien. Tu sais que Kori Flané, selon Moribo Mawakalou, à la fin, Salon Kori est 100 milliards de la Sejamanama. Mais ça nous est mine de c'est plus de 500 milliards. Tu vois que la différence est énorme. Bon, il y a on pensait qu'à an kan ka minnu bɛɛ sɔrɔ ko fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛ non mais ne ye min fɛ 15 mini o 20% an ka agence belebele dɔ créer Algérie y'o de kɛ o l'agence nationale de la gestion du patrimoine minier non ça c'est rattaché à la présidence o de bɛ jamana ka hakɛ fara ɲɔgɔn kan o société domiciliée dans une grande bourse c'est-à-dire à lakodɔnnen no yɔrɔ min na diɲɛ fan bɛɛ fɛ nos sociétés mauvais Kassim qu'à 2000 milliards mobilisés 24 heures Wadama parce que Djigaba a garanti mais maintenant notre boulot Kassim bon maintenant moi je pense que c'est une question de volonté politique et que on sache que ni ka économie c'est le bibi na ni fin fina no sanu ni bagamara ni agriculture on a soro beni neka mais Kassim ni o fana ta kalaja am se ka mon transformer fouille aywa jalo men ɲininkali min kɛ o ye n kun ye min kɛ an ka cɛkɔrɔba la o ye dugukolow yɛrɛ siniɲɛsigi an ka sigidaw mankanw ka ca est-ce que n'an tora ta an bɛ ka girin sanu nɔfɛ est-ce que an na sɛnɛ kɛ ka balo oui parce que e b'a ye Kassim bizarrement ne tun bɛ Keɲeba wagati dɔ la Kassim ne ko ma ko sɛ tɛ se ka san ye sɛ kelen i b'a kalama ko a dugu dɔw bɛ olu bɛ wari bila ka na Bamakɔ ka sɛ san ka taa d'u ma sɛ pour te dire que l'orpaillage a tout détruit. Et tant elle était jeune, on aurait voulu aller à Bagamara avec comment t'es sénéma. Parce que va fier na, ebeta séné, ebeta damana. Clé d'une gramme temps mais c'est gabo. Presque 250 000, 300 000 francs. Ebeta quoi chez Marani enfin ça on a autonomie de tenir WhatsApp. Donc il va voir que ça c'est pas une activité. Au Kassouma. Donc, ce qui fait que le secteur d'eau salée aux zones non. Bon, maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire pour orienter les jeunes dans le secteur d'agriculture? Surtout que Samia Wagati est à la décision pour que tout ça, c'est pour que. Parce que nous, les jeunes femmes font la demande à la acheter ce qu'ils sont. Ils tout donc, c'est à l'État maintenant de pouvoir travailler. Né à Kadoye, par exemple, la Sakola, Rangoli centre de formation professionnelle. Mais Kassim fait un ah ouais, c'est vrai. Mais pas la maman cité non, les jeunes voilà. Donc c'est pour dire que l'orpaillage a des effets négatifs. C'est-à-dire allô? Allô?
B'a ni so. I yɛrɛ don. Baasi tɛ na. K'an wele ka bɔ min? Cɛbani. Cɛbani, i tɔgɔ ni jamu? Musa Jara. Musa Jara. Awɔ, n b'i ka émission suit kuma bɛɛ mais n kun ɲɛ deli k'i sɔrɔ kɔnɔ. Ah, d'accord. Awɔ. I Jara. Bon, n bɛ n ka foli fɔ i barokɛɲɔgɔn ye. U tulo b'i la. K'u ni faso jɔ. Ala ka jamana ɲɛ ka d'a ma. Amina yarabi. N'o tɛ Asimu an nata de ka bon i ma yan. An bɛ fɛn o fɛn min fɔ sanuko la. N'a projet ɲɛsinna mɔgɔ o mɔgɔ ma i b'a ye o tigi da bɛ falen. O de b'an ka jamana in na o. An bɛ tiɲɛ fɔ. O y'a sɔrɔ n'a tigi tɛ a domaine na. Mais ni mɔgɔ o mɔgɔ gɛrɛla domaine in na i b'a ye o tigi bɛ tunu yɛrɛ. O n'an tɛ ɲɔgɔn kan n'an kɛrɛfɛmɔgɔw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ. I m'a ye o de b'an ka jamana in na n'an ma solution de ɲini o la. I b'a ye jamana tɔ ninnu bɛɛ b'u ɲini k'u ka jamana jɔ. Mais an yɛrɛ b'an ka nafa an dama ka nafa wa min bɛ miliya o yɛrɛ ka sini a n'a denw. Donc n'an m'u bɔ jamana in na o de man ɲi quoi o de b'an ka jamana in na. Bon i bɛ n ka foli k'u bɛɛ ye. N tulo b'i la. Ani mɔgɔ o mɔgɔ tulo b'i la. O diyara n ye. Voilà, merci. Merci. Voilà. Nin ta ye Farankan ye Jalo. Orpaillage filɛ nin ye. C'est un couteau à double tranchant. Fankelen bɛ ɲuman kɛ, fankelen bɛ tiɲɛni kɛ. A ɲumanma yɔrɔ ye min ye Kasim, n k'i ma n ko il y a presque 1 million de Maliens min bɛ baara k'a kɔnɔ. Mais i b'a dɔn a 90% ye jumɛn ye? Jeunes minnu ka kalan tiɲɛna. I m'a ye ni min ka baarako gɛlɛyara, k'o taara damanda la. Parce que yen nɔ i tɛ na wari di ko k'i ta baara la. Donc i yɛrɛ ka force physique de bɛ wari las'i ma n'i garisɛgɛ. Donc i bɛ jeune fɛn fɛn ye o de ye jeune caman bali ka taa ba kɔfɛla nin na koyi. Mer tigɛ in ka kɔji tigɛ ka taa kɔfɛ damabara kɛra sababu ye ka caman to yan koyi. Donc ne bolo a kɛra sababu ye ka baarakɛ ntanya kɛlɛ. Mais a kɔlɔlɔ ye min ye n'a ma organiser ka ɲɛ an ka kojugu don parce que u bɛ bɔgɔji min cɛ u b'a fili ka taa kɔ kɔnɔ. N'u y'a fili ka taa kɔ kɔnɔ qu'est-ce qui va se passer? Kɔ ji bɛ nɔgɔ jɛgɛ tɛ se ka mara yen bilen hali bagan tɛ se k'a ji min kuma tɛ adamaden ma. Bon a bɛ se yɔrɔ dɔ la kɔ in yɛrɛ bɛ datugu. Bon mun b'a se o ma? Ça c'est la mauvaise organisation. Ko kalifara minnu kan ka ko organiser. Parce que i b'a kalama orpaillage dans le code minier. L'orpaillage relève des collectivités locales. Les collectivités locales donc ça c'est les maires. Mais il y a un ministère de l'administration na olu yɛrɛ date hali dama baara la. Alors que c'est un ministère qui est concerné. Aw dun ye damaso dɔ société dɔ baara fédération dɔ date ci o. N t'a dɔn fɛn dɔ ma jour. Voilà donc c'est pour te dire que ministère de l'administration ale sen kan ka don dama mara la de o parce que ale ka maire de bɛ dama organiser o code minier ye o do olu de ma o pouvoir do olu de ma o fanga b'olu de ma par exemple i tɛ se ka taa dama baara kɛ ni maire ma autorisation d'i ma o tɛ se ka code minier o de fɔ bon maintenant i tɛ se ka dama baara fana kɛ n'i ma kɛ couloir d'orpaillage la couloir d'orpaillage mairie de b'o ɲini k'o bila dugudenw ka bolo kan mais malheureusement couloir d'orpaillage yɛrɛ tɛ yen. Où est ta kɛcogo dɔn bon maintenant il est an ka damabara ta bibi na mais c'est comme s'ils exercent dans l'illégalité parce que olu kan ka code minier ko de ko damabara bɛ baara kɛ couloir d'orpaillage de la n'i ma baara k'o kɔnɔ dɔrɔn c'est que i bɛ ka illégalité de kɛ tu es en train d'exercer dans l'illégalité bon maintenant olu dun ma kalan u t'a ɲɛ dɔn minnu kan k'a ɲɛf'u ye olu tɛ k'o rôle jouer est-ce que i y'a faamu o de b'a to i ye min fɔ sisan ko mankan bɛ duguw ni souvent hali société minière ni ɲɔgɔn cɛ ani hali permitiw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ sɔrɔ nin de fɛ par exemple Kasim dɔ bɛ taa e ka dugu fanfɛla la u taara sɔrɔ damabaarakɛlaw bɛ yen ale bɛna sisan ka permis bɔ o yɔrɔ la a ye jamana ka hakɛw sara ye du jour au lendemain u bɛna fɔ dugudenw ye a ko bon k'a wuli ne bɛna baara kɛ i ye mankan wuli walima mankan wuli o de bɛ yɔrɔ caman na sisan o de bɛ yɔrɔ caman na o mankan c'est inévitable parce que baara min kan ka kɛ mais ne t'a dɔn mun na o Jalo waati min na permis bɛ d'olu ma o ni yamaruya ni fɛn bɛ d'u ma o munna olu bɛ wagati jan bila fo a bɛna fɔ ko nin san in na nin tɔ tora kalo damadɔ ye aw ka permis kan ka minɛ o bɛ sɔrɔ ka wuli ka na dugudenw kama
non permis mɔgɔ caman peut-être émission bɛ se ka surunya sinon ne tun bɛ explication dɔ d'i ma hali mankan minnu bɛ a bɛɛ bɛ ban parce que ɲɔgɔn faamuyabaliyaw ni n tɛ fɛn ɲɛdɔn n bɛ n k'a kan ten parce que o ka ca an fɛ yan dɛ n t'a ɲɛdɔn n bɛ n da don a la ka kuma fɔ i tɛ min ɲɛdɔn ani ka taa ko ɲɛfɔ mɔgɔ e yɛrɛ tɛ fɛn min ɲɛdɔn mais e bɛ taa mɔgɔw bila fili la permis de recherche a tɛ di mɔgɔ ma fu Kasim a tigi bɛ 10 millions de sara jamana ye n'a ye 10 millions sara jamana bɛ ale b'i conformer code minier de kɔnɔna la code minier sariya gafe minnu f'a ye a b'o de kɛ mais c'est comme jamana de y'a fɛɛrɛ a ma dugukolo ye jamana de ta ye fɔlɔ Kasim fo maliyɛn bɛɛ k'o faamu fɔlɔ la terre appartient à l'État hali dugutigi ta tɛ dugukolo ye dugukolo ye jamana de ta ye o misali surun ye mun ye Musa Tarawele tun ka so filɛ nin ye 3e point yɔrɔ la jamana mago sera a ma a fɔra k'a ka bɔ yen a ma kɛ wa donc c'est pour dire dugukolo ye jamana de ta ye ni jamana y'a di mais dugudenw ka hakɛ bɛ yen jamana kan ka dugudenw ka hakɛ defa bon maintenant ni permis de recherche dira Kasim a tigi bɛ taa o t'a autorisé a ka taa sanu bɔ o kɔrɔ de a nana ɲinini de la mais ne a nana ɲinini de la a mana bɔli la dɛ bon n'ale nana ɲinini na sisan jamana ko a ma ko bon an bɛ san 3 d'i ma n'i ma fɛn ye i bɛna an b'a jɔ n'i ye fɛn ye i bɛ demande kɛ n'a ye demande kɛ a bɛ 5 millions sara jamana ye tuguni pour continuer pour les 3 ans n'a ye 5 millions sara après n'a ye travaux kɛ ka taa ye k'a fɔ sanu bɛ yen a bɛna fɔ sisan ko bon k'ale mago bɛ permis d'exploitation na jamana b'a fɔ ok i bɛ permis environnemental ɲini fɔlɔ environnemental et social a b'o fɔlɔ de ɲini fɔlɔ sani permis d'exploitation ka d'a ma o Kasim o ɲinitɔ la dugutigi bɛɛ da bɛ don a la ani dugudenw maire da bɛ don a la dugu minnu concerné o da bɛ don a la préfet da bɛ don a la même gouverneur da bɛ don a la a bɛ f'o ma ko consultation o bɛ taa kɛ mairie la dugudenw bɛ wele ka na ayiwa jamana bɛ fɛ ka nin yɔrɔ di karisa ma a kana sanu bɔ aw hakilinata ye jumɛn ye dɔw b'a fɔ an ka foro an ka siran ye min ye u kana an ka foro minɛ na an ka ji kana nɔgɔ donc u bɛ ɲɛfɔli bɛ k'u ye ayiwa permitigi filɛ nin ye a bɛna disposition ta pour que a kana k'aw ji nɔgɔ a bɛna disposition ta pour que a ka poussière kana s'aw ma parce que kuma in nafa ka bon dɛ parce que ça va permettre à beaucoup de gens de comprendre sinon caman m'a faamu dɛ caman bɛ ka mɔgɔw la révolter k'u bila permitigiw la a laban bɛ kɛ mankan ye dɛ donc maintenant n'ale y'o kɛ environnement mɔgɔw bɛ kɛ yen eaux et forêts bɛ kɛ yen agriculture bɛ kɛ yen c'est à dire d'assainissement bɛ kɛ yen c'est pour te dire que. mais Diallo est-ce que o fana bɛ k'o kɛcogo la. a bɛ ka Kasim ni baara ma kɛ ka ɲɛ o ye jɔn de ka faute ye o ye jɔn de ka faute minnu ye responsable ye aw kan k'olu de fɔ mais baara kan ka kɛ tan tɔ de environnement b'a fɔ permitigi ye ko bon e ye disposition jumɛn ta i kun'u ka ji nɔgɔ a b'o kɛ sariya gafe a bɛ bureau d'étude dɔ de ta o fana bɛn'o baara bɛɛ kɛ PV b'a la fana Kasim mɔgɔ min ka participer a la bɛɛ b'a signé donc ni dugulamɔgɔw y'a contesté an ka dugutigi tun bɛ yen PV bɛ a bɛ taa yɛrɛ la ka fɔ aw ka dugutigi tun bɛ yen dɛ aw ka dugu jeunes ɲɛmɔgɔw tun bɛ yen musow ɲɛmɔgɔw tun bɛ yen préfet tun bɛ yen commandant fɛn tun bɛ yen donc maintenant n'o baara bɛɛ kɛra dugu dɔw b'a fɔ bon an ka laada maa yɔrɔ bɛ yan an bɛ fɛɛrɛ aw bɛ fɛɛrɛ kɛ aw kana s'o ma yɔrɔtigi bɛ layidu ta an bɛ nin yɔrɔ in to yen étude filanan ye min ye Kasim o ye plan de développement communautaire ye permitigi b'i engagé ayiwa n bɛna baara kɛ yɔrɔ min na n bɛ se ka ambulance san ka d'a ma n bɛ se ka ekɔliso jɔ n bɛ se ka dispensaire jɔ a b'i engagé o fan na ka document dɔ kɔnɔ n'a bɛ f'o ma plan de développement communautaire Kasim i y'a faamu permis environnemental in bɛ taa direction régionale de l'environnement na olu bɛna ka na enquête kɛ olu b'a valider Kasim a bɛ yɛlɛn ka na se ministre de l'environnement fɛ yen mɔgɔ fɔlɔ min bɛ permis di permitigi ma o ministère de l'environnement de i y'a faamu Kasim n'o kɛra a bɛ document ninnu permis plan de développement communautaire a b'o fara ɲɔgɔn kan ka maintenant ka sɔrɔ ka demande kɛ sisan Kasim ka adresser ministre des mines na mais o bɛ tɛmɛ DNGM fɛ DNGM bɛ commission sigi ni commission y'a validé fɔlɔ la ni petite mine tun don Kasim ministre des mines de tun b'a signé mais bi bi in na avec le nouveau code petite mine na ministre des mines b'a signé ministre de l'économie b'a signé permitigi bɛ tila ka 15 millions de sara jamana ye i b'a dɔn Kasim fu tɛ dɛ a bɛ ka taa 30 millions na dɛ voilà a ye wari min fana sara environnement na ça c'est presque 15 millions c'est pour dire que permitigi bɛ taa permis d'exploitation bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a fana ye musaka de sara jamana ye
pour que jamana ka autoriser ni grande mine do kasi mo ta conseil des ministres de là o te keni présenté bo khalama président est autorisé par le conseil des ministres bon maintenant kasi mo otigi sera ka permis d'exploitation soro o partenaire do soro kera chinois ça o kera japonais ça o partenaire do soro na ka na exploitation ke mo do be wili ko no ko ti se ka barake parce que mi ma wuli et te be ka min bala ka barake atigi aka hake sara jamana de a autorisé et tara ka ta jeune do mobiliser ke no tigi bala ka barala kasim ini tete nyona ini état de be nyona sisa parce que soit état be jaka war rembourser est-ce que état na ka war rembourser bon souvent envoyer mba fa bayo yede envoyer burusu yoro do la ku willa ka ta doga non jeni aka do kera ko badanna kasim ma no ga permis d'exploitation sur les d'autres flènes que ta village la révolté que ta mine attaqué ado gens nan kelen sara ma ko fa kasima ko lo man wada donc il faut que emballement minu me en fa ka famu ko mo te wili yere ma te gansa kata donc ni mo mi sera uma kamna yorobo aw ka droit ya aweta enquête ke ka laje est-ce que papier mi mbabolo kasima kainwa ni papier main vous avez les droits. On ne se rend pas justice, Kassim. Seul l'État a le monopole de la violence. Il be se jamana ka sigida mimbe. Il be plantike. Na ti ka papier da valentère. Ah wa papier do ka sabolo en majena. Ani se ke papier jalentable. Le fait que papier jalentable en fana tana autorisé ka baraka Kassim. Ola obse CB ma obse procureur ma ob disposition ta ka bara ola jo. Mais mo ka seben da valé Kassim. Awa wila wera ma ko to tigi ka fon kare kasi ni kolola mi ni yo soro la yero hinde me fa ko ro foro ka pour que mo ka famu ka fo permis tigi munum be se nu ka permis haka o dafale no a kana ke kelo ni fanwe ni kele borala c'est comme ye jamana de attaquer c'est pas bon donc o la dilika me mbolo ka la c'est malma munum be parce que souvent me wala kuma wala fa ko ni ndula ni problème be je pense que aide là ka ali dota cinema ko nga vérifier ouais ni a vérifié c'était vrai ati a permis kai a vérifié ati a permis kai bon no ka permis mais to adugu mo seguru ko mais na kai Kassim ni ko bo tiga attaquer jamana da attaquer ça Kassim mais na sera tiga papier té jamana ma ya maria anya mo autorisation permis de recherche o tara di chinois ma ko ka barake o be jodi o Kassim o bara be jodi o tita rojan mais min ka papier d'avaler no Kassim ni willa ki to tigi bali na fo grand mine do jamana nyemo ya dama aw ka wili ka be ta ka bo bali kasi ni mi ni yo soro de aywa anga babu tabana danga fo ga minute temps yela a sanfɛ adi ni kuma kunce kuma mbi bolo yani flake ka datu awre flabe flayo ne ba so mo de awi o kelen ma fo ba so mo do kuma min bɛ n bolo komi nin ye fɛn min fɔ sisan jamana nin kɔnɔ mɔgɔ kalannen dugu kɔnɔ burusi kɔnɔ mɔgɔw kalan tɛ koyi n'a ye papiyew dilan ɲɔgɔn bolo yan k'a fɔ ko karisa ka nin papiye dafalen ka taa bi ka burusi kɔnɔ mɔgɔw sɔrɔ san 50 san 100 e sigilen yɔrɔ min na ko yan ne ka mini ne ka place ye ka wuli ka bɔ yen i ye kɛlɛ nati wa i ma kɛlɛ nati dugu nin kɔnɔ mɔgɔ jɛlen ka dɔgɔn e sigi a fɔ ni ye dugumɔgɔ fankelen wulitɔ ye c'est que a ma fɔ bɛɛ de ye so a ma kɛ bɛɛ ɲɛna koyi mais n'i ye papier dilan k'a la dilan papier ɲuman kɔnɔ ma i m'a la dilan dugu ka bɛn kɔnɔ ma n'i ye mɔgɔ gouvernement ta de bɛɛ ye o mais e ka kan k'a dɔn min na ka dugukolo feere k'o sigilen to a ka dugukolo kunna k'o feere k'olu kana wuli ka bɔ yen taga yɔrɔ t'u bolo bon mini baarakɛla natɔ min fɔla gouvernement a t'o baara kɛ n'a fɔra i ye k'i ka yɔrɔ dɔ labɛn ka kɔlɔn sen yen ka l'eau potable di mɔgɔw ma ka sigiyɔrɔ ɲuman d'u ma u t'o kɛ o ni ala ma jaka u bɛ taa so ni kurukelenw de jɔ mɔgɔw ka tigi sɔgɔsɔgɔ ɲɔgɔn aw fana dɔw fana t'a bɔ a sira fɛ dɛ u t'a bɔ a sira fɛ o mais gouvernement fana tɛ lajɛli bon n'o nana kɛ burusi kɔnɔ mɔgɔ la i y'a tɔɲɔ wa i ma tɔɲɔ kana an ka forow bɛɛ bɔsi an balimaw n'a fɛnw na fana an mana kɛ sɛnsan na cogo cogo la an mana kɛ sɛnni baarakɛla ye cogo cogo la an k'a dɔn ko hakɛ bɛ bɛɛ bolo jamana kɔnɔ
an ka jamanaden bɛɛ ka hakɛ d'a ma anw minnu ye kule la sisan ko ni anw man kan mɛn ko sanibara tɛ ka taa sira fɛ n'a bɛ ka taa sira fɛ kungo kɔnɔ mɔgɔw fana ka droit ka d'u ma an bɛɛ si tɛ se si ma o e sigi y'a faamu e wasara ne wasara mais e ka i ka papier dilan papier dilanli kumakan bɛɛ ka ɲi i n'i ka sariya bolo bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o la mais burusi kɔnɔ mɔgɔw t'i yɛrɛ ye o kɔnɔ n'u ye mansin jɛli nati c'est qu'il e min ya e de y'a to mansin jɛnna o b'a k'i ni jɔ dugu kɔnɔ dɔrɔn k'a fɔ ko sanu bɛ yan ka na papier dilan a la dugudenw ka bonya ma don a kɔnɔ est ce que aw bɛ bɛn an kana kɛ ten sa an ka kɛ cogo jɔn na fɛnɛ i bangera dugukolo min ka ye i fa ta de ni mɔgɔ bana minɛla f'a bɛna kan ka f'i ye ne kɔni b'a fɛ ka min fɔ an k'an jija jamana ko nin an ka taa tiɲɛ sira kan n'anw taara tiɲɛ sira kan jamanaden bɛɛ bɛ wasa Kasim b'a fɛ ka kuma laban min fɔ an ka jamana ko kɛ jamana ko ye cɛ dɔ ye kuma dɔ fɔ sisan a t'a ne fɔ koyi maliyɛn bɛɛ filɛ an bɛɛ kelen kelenna b'an ka kɔrɔta de nɔfɛ an tɛ jamana ka kɔrɔta nɔfɛ n'an bɛɛ kelen kelenna b'an ka kɔrɔta nɔfɛ nu an ka ɲini bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'i faso kɔrɔta fɔlɔ n'an ye faso kɔrɔta an ka kɔrɔta b'o de kɔnɔ an ka fara-farali nin dabila faamaw k'a dɔn ko minnu bɛ kungo kɔnɔ olu ma kalan n'i bɛ fɛn min kɛ kana kɛ dugu kɔnɔ ka zaramu ta k'a layi yɛrɛ ka sa ko justice ko ka kɛ tan k'a sɔrɔ burusi kɔnɔ mɔgɔw t'o dɔn vraiment o ye tɔɲɔ de ye jamana kɔnɔ bɛɛ t'i yɛrɛ ye o hakɛ kelen kɔnɔ quoi bon an bɛɛ ka laɲini ye jamana kelen nin ka taa ɲɛfɛ de n b'a fɛ ka min fɔ aw ye an ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ baara bɛɛ ka kɛ tiɲɛ kan ATT delila ka kuma dɔ fɔ ko nin jamana nin dɛ ko ka mɔgɔ dilan fɔlɔ han ko kɔntɛ k'ale kɔnɔyɔrɔ filila dɛ a ko ten ATT de ala ka hinɛ a la ATT de y'a fɔ bon hali an denkɛ min fana filɛ sanfɛ nin ye a fana ye mɔgɔ ko kelen nin de bolo koyi ba bɛɛ fana hakili la ko ni n sigira Kuluba ko n bɛ se ka nin kɛ n'a sigira ye don o don i tɛ tile fila kɛ o i t'a lɔn ko kolokuru a ka magan n'i y'a ye wulukɛkɔrɔ da i b'a fɔ k'a ka magan mais n'a bilara i tɛgɛ fɛ i yɛrɛ nana a la ko tɛgɛ t'i kun o tuma an ka jamanatigi dɛmɛ an ka jɛ ka baara kɛ an ka filiw kofɔ ko fili bɛ kungo kɔnɔ mɔgɔw kan o kɛlen k'u degun u sigiyɔrɔw la aw minnu bɛ ɲinini na fana n'an y'an kun pɔsi kɔnɔ wari n'anw y'o de wusaya dɔ sigiyɔrɔ ye o tɛ bɛn dɛ o tɛ bɛn an bɛɛ bɔra wula kɔnɔ de ne kɔni b'a fɛ ka min fɔ aw ye jamanatigiw wulakɔnɔmɔgɔw an bɛɛ ka laɲini ye jamana nin ka ɲa baaraw ka kɛ tiɲɛ kan kɔlɔsi min sigitɔ filɛ a kana sigi dogodogonin kɔnɔ a ka sigi minnu bɛ sanu baara ɲɛdɔn dɛ hali n'u ma ka a tɛti ye ɲininkali ka se olu ma nin mana ɲininka sisan a ye min don a b'o fɔ sanni na ne ye degun min sɔrɔ n'i ye ne ɲininka ne b'o fɔ n'i ye Kasim ɲininka baara kɛcogo la kuma lase la e ka kan ka min fɔ an tɛ se k'e ta o lase ka tɛmɛ e ta kan bon n'aw ma lajɛ ko jamana nin bɛɛ ye fa la an bɛɛ bɛ ba la min mana ɲɛfɛla sɔrɔ tɛmɛ o ko kɔmɔgɔw k'ale to filɛ fɛn ye an ka bɔ kɔnɔ dɛ o man ɲi hakɛto b'a ka salila salimu ne bɛ fili kuma la yan aw diyara n ye Jalo i ka kuma kuncɛ kuma n bɛ cɛkɔrɔba fo mɔgɔ min don a ka wulikajɔ barika ka bon ICROM kɔnɔna la bɛ min a ka kuma kan a ye kuma dɔ fɔ tiɲɛ don Kasim an balima minnu bɛ burusi togoda ninnu na a caman tɛ gafew dɔn hali ne yɛrɛ ne delila ka a kuma fɔ hali DNGM na o vraiment sani u ka permis di u ka wuli ka taa yɔrɔ lajɛ fɔlɔ u ka wuli ka taa yɔrɔ lajɛ n'u ye yɔrɔ lajɛ u kan'u sigi k'i sigi bureau kɔnɔ k'i taa kɛ ka fɛn tracer ka di mɔgɔ ma ten ka wari minɛ k'a bila jamana kɛsu la o tigi de ni dugulamɔgɔw de bɛ olu bɛ taa kari ɲɔgɔn na ye sisan a tɛ ɲɛ foyi ye ɲɛ foyi tɛ sɔrɔ a la olu b'a fɔ ko bin kɛra kan permitigi fana b'a fɔ ko bin kɛra ale kan parce que ale fana ye wari sara ka jamana donc maintenant jɔn de bɛ se ka nin jalalatigɛ minnu b'a baara kɛ olu de kan k'u jɔ jɔyɔrɔ la sani an ka permis di mɔgɔ ma an ka wuli an ka taa yɔrɔ lajɛ fɔlɔ a yɔrɔ réalité ye jumɛn ye
est-ce que jom minnu sigilen bɛ est-ce que permis mana bɔ a yɔrɔ la mankan tɛ bɔ a la wa moi je crois que n'olu baaraw kɛra tuma min na k'a dɔn k'a fɔ problème tɛna y'a la a tigi ni dugulamɔgɔw bɛ se ka kuma ka ɲɛ a la parce que ni sanu bɔra yɔrɔ la kasi mɔgɔ fɔlɔ min b'a tɔnɔ sɔrɔ an ka dugulamɔgɔw de n'a kɛra sira fɛ dɛ n'a kɛra sira fɛ olu mais ni baarako gɛlɛya bɛ yen n ko yen jeunes de bɛ don baara la olu fɔlɔ de tɛ taa baara la ni ji kan ka dilan a tɛ d'olu fɔlɔ ma wa o y'a ye a taara sira fɛ dɛ kasi bon f'an ka baara k'o de kan k'a fɔ dugulamɔgɔw ka intérêt ka gɛlɛn ani k'u ka environnement protéger kasi k'u ka sigida jiw ni fɛnw k'a protéger walasa sanu bɔ kana taa kɛ kɔlɔlɔ u yɛrɛ ma f'u yɛrɛ bɛ nimisa sanu yɛrɛ bɔli la mais maintenant ne bolo n'i y'o fila garanti duguladenw ye i ye fɛn bɛɛ garanti u ye o ani u bɛ sɛnɛ kɛ sigida yɔrɔ minnu na ka vraiment k'u ka sɛnɛkɛyɔrɔ ye k'a t'u bolo hali ni bɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen indemnisation bɛ yen Kasimu hali ni foro bɛ yen ni forotigi bɛ kuma de k'a fɔ i b'a ye o kɛra dugu dɔw la o bɛ fɔ de u ni forotigi bɛ kuma ayiwa ne ye nin don foro la bon u bɛ se k'a f'i ɲɛna bon an bɛ nin d'i ma an bɛ yɔrɔ ɲini ka d'i ma fekolo y'o kɛ o ça a bien marché ka tila ka tracteurs ni fɛnw d'u ma mais ni si tɛ taa fo aw ka kuma ɲɔgɔn fɛ aw ka ɲɔgɔn na faamu min fana tɛ min dɔn k'a faamu k'a fɔ n tɛ nin dɔn nin de b'a kɔnɔna la donc c'est pour dire que je suis d'accord avec lui dans l'avenir vraiment f'an ka baara kɛ nin yɔrɔ in kan an ka mɔgɔw ka se yɔrɔ minnu na n'u bɛ permis de u ka taa kum'u fɛ u k'u la faamuya puis voilà moi je pense que o bɛ se ka kɛ solution donc a kuma laban ye min ye Kasimu k'i yɛrɛ fo vraiment i ka wuli ka jɔ ka se ka kunnafoni jɛlen parce que e ka nin kunnafoni a bɛ hali jamana ɲɛmɔgɔw nafa parce que u bɛ kuma min sɔrɔ nin kɔnɔ bi n'u ye baara kɛ n'a ye a ka ca Ala fɛ u bɛ se ka solution caman sɔrɔ problème dɔw la i y'a ye donc maintenant an bɛ e fo k'i waleɲuman dɔn k'i ka i cɛkɛ baarakɛla tɔw bɛɛ lajɛlen fo ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka kunnafoni jɛlen ɲini ka di maliyɛnw ma kunnafoni min bɛ maliyɛnw nafa ani Mali ɲɛmɔgɔw nafa cogo min na pour le bonheur de tous les Maliens ka bonne année souhaiter yɛrɛ ani i ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen Ala ka san caman yira an na voilà merci an b'aw fila bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw ɲɛna sisan ni dɔ kɔni kɛra u tulo an'u ɲɛw garisigɛ bi jani sanfɛla la débat politique ale kɛnɛ kan maa minnu tun bɛ an bolo bi su in na sa o ye Adi Sidibe ale kɔni ye ICROM o ɲɛmaa dankan ye naaninan ye an b'a fo kosɛbɛ Union des comptoirs raffinerie hors du Mali min ye Jibril Jalo ye an b'ale fana fɔ ale expert ye géologue minier don jɛkulu min bɛ yen n'o ye tɔn ye sa n'o o bɛ malidenw minnu bɛ dugukoloko nafa hukumu kɔnɔna na ale ye o ɲɛmaa fana ye an b'a fo sabula waati o waati n'an mago sera a ma sanuko problème o problème na a bɛ ci bila a bɛ na yaasa ka se ka na ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye cɛkɔrɔba kɔni an tɛna fama a fana ma parce que ale fana a ye min yira an na bi a bɛ fɛn in dɔn han nka sanu de t'a bolo comptoir lankolon don an bɛ dugawu de kɛ sa fɛn dɔ ka sɔrɔ ka bila comptoir la anw fana denw bɛ se cogo min na ka sanu san artisanat i k'u baw ta sanna cogo min na an'u kɔrɔmusow pour que u fana ka se ka nisɔndiya sɔrɔ Mali fana ko sanu jamana ye an bɛ bi taa jɔ yan Falaye Keyita tun bɛ yan ka taa fara Keba Jalo kan min ye Bayi Jara ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ICROM tɔgɔ la an b'a fɔ ale bɛ kunnafoni di baaraw fana kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la fana jɛkulu b'u bolo an b'a yɛrɛ fɔ a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la a k'an bɛn sini ni Ala sɔnn'a ma.